Énergie jabarani filɛ baga an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ aw mun ye nin jamukan in kanu n'o ye ka kuma ni fasodenw ye face au public. O la sa aw b'a kalama wagati laban in na kumakun kelen o ye wulikajɔ mun bɛ ka kɛ mouvement du 5 rassemblement des forces patriotiques mɔgɔ fɛ depuis juin kalo tile 5 wulikajɔ fɔlɔ ka n'a bila juin kalo tile 19 wulikajɔ laban mun kɛra n'o kɛra juma tɛmɛnen n'o bɛnna juillet kalo tile 10 ma an b'a ye k'a fɔ o wulikajɔ kɔ a kɛra kunnasiriba ye ka d'a kan maliyɛn dɔw bɔnɛna u ni na o wulikajɔ kɔfɛ o b'a yira k'a fɔ bi gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ yen o n'a ta bɛɛ kumaɲɔgɔnyaw bɛ sen na an y'a mɛn ko CEDEAO ka mission nana Mali la ka se ka na faamuyali kɛ nin ko bɛɛ la ka da u yɛrɛ ye désobéissance civile mun daminɛ depuis a don n'o ye murutiri fari ye k'o da ka ban jamana yɛrɛ ka sariya ma ka na se fo sisan ma wale minnu kɛra o kɔnɔ hakili jagabɔ mun bɛ se ka k'a la ani fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ ka da kuma fɔlenw kan président yɛrɛ ka bɔli o kɔfɛ ka fɛɛrɛ dɔw fɔ o bɛɛ kɔnɔna na an bɛ se ka mun kɛ hakili jagabɔ ye ka se ka hali bi jamana dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya la o y'an sigikun ye bi jamukan in na o la an kɛmɛ ka wele bila mɔgɔ damadɔ ma n'o ye majorité mɔgɔ b'an fɛ yan Sori Ibrahima Traoré ale ye FDP Mali kura secrétaire général ye olu bɛ coalition na n'o ye président dɛmɛjɛkulu tɔn ye an kɛmɛ ka wele bila opposition fana parti dɔ ma n'o ye Dora Jara ye ale ye parti Sadi bureau politique mɔgɔ ye olu b'u yɛrɛ sɔrɔ mouvement du 5 rassemblement des forces patriotiques kɔnɔna na ka na se an ka ɲininikɛlaw ma Mamadou Djouarabian ale ye sociologue ye cabinet Gaillard directeur don ani docteur Brema Eli Diko ale fana ye sanfɛ karamɔgɔ ye sociologue don ɲininikɛla don olu y'an ka bi mɔgɔ welelenw ye an y'a fɔ cogo min an tɛna na ko bila dagirinda la an bɛ taa mouvement du 5 rassemblement des forces patriotiques mɔgɔw fan fɛ n'o ye Dora Jara ye Dora Jara juma tɛmɛnen wulikajɔ a kɛra wulikajɔ ye mun kun ma deli ka kɛ dɛ wulikajɔ in aw kun sigin bɛ n'a ye k'a fɔ ko wale mun bɔra a la a bɛna bɔ a la wa yani an ka don kuma la an bɛ foli kɛ invité fɛn fɛn bɛ yan nɔ fanga sinamatɔnw fanga dɛmɛbaga ale ni ɲininikɛlaw ka foli belebeleba kɛ yɛrɛ dimo ka layɛbaga ni lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo nin waati la awa n'o bɔra yen nɔ an bɛ dugawu don kɛ mɔgɔ minnu wulikajɔ in sen fɛ ni ala y'a kɛ k'a fɔ k'u ka ɲɛnamaya danna juma tɛmɛnen ma an bɛ dugawu don kɛ ala ka bada dali ala ko nɔgɔyaw ye ala ko jigiyɔrɔ nɔgɔya minnu bananen an bɛɛ b'an ta fara i ta kan ka dugawu k'u ye minnu bananen don an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛnɛya d'u ma an hakili la k'a fɔ an ka jamana mɔgɔ minnu bɛɛ bɛ a mara baara la k'a fɔ ko mɔgɔw ka faamuyali tun sera yɔrɔ min ma mɔgɔw ka politiki dɔnniya sera yɔrɔ min ma an tun sigilen tɛ n'a ye fiyewu k'a fɔ ko mɔgɔw bɛna labɔ ka na des manifestants pacifiques à main nue k'a fɔ k'u bɛ taa ka taa mugu ci u la an hakili t'a la k'a fɔ k'o tun bɛ kɛ aw yɛrɛ fɛ o de kɛra wa o de kɛra anw fɛ tɛ o de kɛra mun b'a yira na k'o kɛra enquêtekɛlaw bɛ se k'u ka enquête kɛ enquête caman daminɛna Bamakɔ yan nɔ hali bi an bɛ k'u jaabiw makɔnɔ mais mun b'a yira na k'o kɛra n bɛ misali fila dɔrɔn d'i ma fɔlɔ manifestant minnu taara assemblée nationale la n'u dɔra ka da don yen nɔ u ye miniti 40 walima miniti 45 ɲɔgɔnna sɔrɔ a kɔnɔna la ka sɔrɔ polisi ma bɔ ka na gazi ci u la polisi ma bɔ ka na tiɲɛni kɛ ka na mugu ci n'o y'a sɔrɔ u kun taara ka taa tiɲɛni de kɛ u ye wagati sɔrɔ kosɛbɛ miniti 40 o tɛ fitinin dɛ ka tiɲɛniba kɛ yen nɔ mais ni mɔgɔw nana kɛ ka na olu sɔrɔ u sigilen bɛ yen nɔ u ka désobéissance civile kun kɔnɔ la min yamaruyaw fɛ jamana fanga fɛ jamana sariya fɛ ka na mugu ci yen nɔ yɔrɔ o kɔni a bɛ kɛ tiɲɛni ye ni mugu cira mara kɛ kojugu ye minnu kumaniya kalan na mara kɛ kojugu kɛra ka minnu kɛ kungotɔ ye mara kɛ kojugu ye minnu bolokoloyan mara kɛ kojugu ye fasodenya miiriya k'o bɔ minnu na k'u bila ten cogo la parce que waati jan n y'a fɔ n ko nin bɛ ka taa cogo min na jamana bɛ ka mara bolo min kan n'an m'an jɔ waati dɔ la k'a ma filɛ denmisɛnnin minnu bɛ tantɔ n'an ɲɛ b'u la ninnu bɛna kɛ bɔnbu ye dɔ la jamana in kɔnɔ ka kɛ mara kɛ kojugu ye olu ye tiɲɛni min kɛ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ minnu bɔra ka taa piège kɛ mais
au piège minkera nous les regrettons vraiment nous le regrettons mais kunafulu woro bambulu kunafulu munu bi ame sanga menacé sano antina kana munu da kena ka passer a dalu jonjon tino donc mais fere kun tigelendo kanimko baliwa parce que amaro ni wulika jo fasugu te ta fere tige ko ni ni jama fasugu wele kana ire ba don mo jugu be kala mo nyum be kala o fere kun tigelendo mouvement di 5 mo faire d'abord folo mu munu go kulu be fangala bi non atla ku te fangala on tla ku te fangala munu me yamaria di police ma munu me yamaria di gendarmerie ma min be sara faso jama ka lempo ananga taxi ananga soro munu me sarola ulu ka commandement me mo munu bulo bi ulu de ma wajibi tundo ka se ka danse ko la mais ni ye labɛn kɛ k'a fɔ k'i bɛ bɔ jakuya e se labɛn mun ye walasa ko ka kɛ basiki kɔnɔna la i b'o labɛn sabati mais ni force de l'ordre kɛra force de désordre ye ni force de l'ordre kɛra mɔgɔ ye minnu n'u ka mission ba a bɛ fɔ ten cogo la ka mission ka basiki ni sabati kɛ n'olu de kɛra jawuli ani tiɲɛni kɛbagaw ye pour quoi que ce soit je crois que o de nana ni nin baara ni nin tiɲɛni ye. An bɛ taa majorité mɔgɔw fan fɛ an b'a dɔn k'a fɔ yan'o cɛ wuli ka jɔ fila kɛ o fana jama kun cayara i b'a fɔ tɛmɛnen mais juma tɛmɛnen ta kɛra ko ye mun ye mɔgɔw bolo da a taara ka mɔgɔw bolo dan ka d'a kan nin bɔra la ɔ e yɛrɛ fɛ lakana an b'a dɔn bi a bɛ n'an ko lakana jamana kɔnɔ a bɛ marabagaw de bolo o lakana mun kun ka ɲi ka ta ka u sɛgɛrɛ o kɛra wa. an bɛ fɔlɔ ka o fo an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo ani ka an kumaɲɔgɔnw fo ni o ye wara dabagaw ye fanga la ani an ka maa hakili juru canen minnu bɛna an dɛmɛ nin baro sigi la an bɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ mɔgɔw ye minnu ni an'u somɔgɔw minnu ni tora nin na ani ka dugawu kɛ minnu banana an ka finitigiw ani manifestants mɔgɔ banana u bɛɛ la mɔgɔ banana fo mɔgɔ 100 ani dɔɔni an ka finitigiw la hali n'a y'a sɔrɔ jamanadenw ka hinɛ ko minnu tanyara ye mun mɛn mouvement di 5 mɔgɔ fɛ k'a bɛ taa mɔgɔ 23 la an fana ye o mɛn o cogo la a kɛra cogo o cogo hakili la an tɛ ni malidenw tanyara tasibila hakɛ tɛ se mɔgɔ hakɛ la maliden kelen o ni b'a kunbɔ mɔgɔ ka dusuma kasa sɔrɔ ka sabu kɛ a ma dabɔ nin kama an ma taa bɛɛjɛ fanga la san 1991 yaasa an ka taa an yɛrɛ sɔrɔ san 30 ɲɔgɔn o kɔfɛ malidenw ka wulikajɔ min bɛ kɛ démocratie bɛɛjɛ fanga hukumu kɔnɔna la ko nin bɛ bɔ a la ko mɔgɔw bɛ bana a la an ka finitigiw minnu ye lakana tigilamɔgɔw ye minnu y'u musow n'u denw n'u ka duw to yen k'u ka baara bɛn malidenw n'u lakanali ma ko an ni malidenw n'olu bɛ taa kari ɲɔgɔn na fo mɔgɔw ka bana kaso jama cɛla mɔgɔw ka bana finitigiw cɛla donc an dusuma kasalen an bɛ tasibila kɛ o la maintenant min ye lakanako ye an bɛ hakilinajigi kɛ fɔlɔ k'a fɔ M5 RFP a ka wulikajɔ si ma kɛ ni mankan ma bɔ a la ka hakilinajigi kɛ o la bɔko fɔlɔ min kɛra le 5 juin an y'a ye k'a fɔ o sen fɛ wulikajɔ bannen n'o ye u ka meeting ye maa dɔw u yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ dɔw y'u bila jama ɲɛfɛ k'u bɛ taa dankari jamanakuntigi la a jabala la a siyɔrɔ la k'olu bɛ taa sɛbɛn di jamanakuntigi ma an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn maa si tɛ naloma an bɛ sariya jamana de kɔnɔ n'i bɛ taa maa ka so n'i bɛ taa sariya mɔgɔ lajɛ n'i bɛ taa kuma jamanakuntigi fɛ yalima i bɛ wuli de ka bɔlɔnjan minɛ ni jama ye k'i bɛ taga a fɛ wa o ye wulila k'i bɛ taa dankari a la de o sen fɛ an ka finitigiw dankariw la ka mɔgɔw bana ka mobiliw jɛnɛ hakili la bɛɛ lajɛlen hakili b'o la o kɛra le 5 juin maintenant le 19 o de dara o kan o fana sen fɛ wulikajɔ kɔfɛ ka jamakulu wuli ko ka taga sɛbɛn di jamanakuntigi ma Koloba baara jiginnen kɔfɛ baarakɛbaliya wagati kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn tuma k'o ye provocation de an kana siran k'o fɔ jamanadenw k'o mɛn diɲɛ k'o mɛn o kɛra provocation ye o sen fɛ o kɛra sababu ye mugujugu ci bɔra o fana la hali n'a sɔrɔ marifakisɛ ma ci mɔgɔ la donc o kɔfɛ jama yɛrɛ kɛra siratigɛw kɛra pinɛjɛniw kɛra donc sabanan de kɛra nin ye wa kabiriw ma bɔ a fɔra ka jɛya a fɔra maliden bɛɛ b'a kalama a dalilu bɛ bɛɛ bolo ko nin kɔni a bɛ fɔ guerre terme min bɛ fɔ guerre baw la ko assaut final ko nin ye wulikajɔ laban ye o de fɔra k'o jɛya ko an bɛ bɔ ko n'an bɔra kan tɛ don ko fo jamanakuntigi n'a ka fanga bɛɛ lajɛlen ko an b'u wajibiya u ka walan sɛbɛn k'an bɛ polisisow minɛ k'an bɛ gendarmeriw minɛ k'an bɛ lɛnpow minɛ k'an bɛ douanew minɛ k'an bɛ siraw minɛ k'an bɛ ponts minɛ k'an bɛ station d'essence minɛ k'an bɛ banques minɛ k'an bɛ caisse d'épargne minɛ
Timoni iwila k'a fɔ ko murutira fanga ka yamaruyaw ma n'o ye désobéissance civile o bɛ sariya kɔnɔ o ma don sariya kɔnɔ jamanadenw ɲɛna ma ko ye mais min murutira désobéissance civile ma o ye tiɲɛ ye mais dɔgɔtɔrɔkɛ min fana bɛ tagalen a ka banabagatɔ furakɛ nasɔngɔ wotorotigi poussé la min fana bɛ taga ka wotoro poussé k'a ka nasɔngɔ ɲini taxi bolila min fana bɛ taga ka taxi boli k'a ka nasɔngɔ ɲini ne ko k'i b'o fana bali ka taga a ta kɛ hakili la hakɛ bɛ hakɛw dan b'u la i ka hakɛ a bɛ dan yɔrɔ la yɔrɔ min n'i bɛ don mɔgɔ wɛrɛ ka hakɛ kɔnɔ donc an bolo k'o fɔ k'o jɛya dantɛmɛ belebeleba kɛra mouvement M5 RFP mɔgɔw fɛnɛ don ni madame Sikayoso bɔra kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna ani u ka ɲɛmɔgɔ tɔw ko u ka taa k'u ka taa ORTM na k'u ka taga Assemblée nationale la k'u ka taga cité ministérielle la bon ni kɔni y'o kɛ i y'a dabɔ balawu de kama i y'a dabɔ fitinɛ de kama ni bɔra la a ma ala deli o la mais a mana kɛ fɛn o fɛn ye a judɔn ko yan'i ka jigi binyɔrɔ la k'i ka jigi tanɔyɔrɔ la a talonyɔrɔ a jujɔnyɔrɔ o ye mun y'a fɔ jamanadenw ma ko a ye taa jamana ka sow minɛ ka sɔrɔ u b'a dɔn mɔgɔw bɛ yen mɔgɔ minnu ni olu labɛnnen don yɔrɔ ninnu lakanali kama donc an dusuma kasalen don ni minnu tora la ala ka hinɛ ala ka jamana in kisi ɲɔgɔn wɛrɛ ma nka k'a fɔ ko lakana sabatibaliya k'o de y'a kɛ an tɛ se ka fɛn fɔ o la fɔlɔ parce que enquêtes bɛ sen na ka bɔ kuma la olu yɛrɛ y'a jira kabini wulikajɔ ma daminɛ wa hali bi u seginna a kan ko mɔgɔw tun b'olu yɛrɛ ka jama cɛla ko marifaw tun b'u bolo ko marifakisɛw tun b'u bolo k'u ye mɔgɔ minɛ u m'a fɔ u yɛrɛ ka jama u yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ mais u ye mɔgɔ minɛ jama cɛla mɔgɔ min ka mɔgɔ t'o dɔn fɔlɔ d'accord mais mɔgɔ kɔni minɛna olu ka jama cɛla minnu tɛ finitigiw ye y'o di lakana tigilamɔgɔw ma dɔ de minɛ k'o di mun b'a jira ko lakana tigilamɔgɔw la donc an bɛ wagati di an yɛrɛ ma enquêtes ka continuer k'a dɔn k'a fɔ marifakisɛ minnu cira mɔgɔw la mɔgɔ minnu ye mɔgɔw faga jɔnniw de don mais bɛɛ kɔni bɛ bɛn a kan ko diɲɛ tɛ se ka kɛnɛ ye malidenw ka fa u ka jamana ok an bɛ taa ɲininikɛlaw fan fɛ docteur Birama Eli Diko i m'a fili aw ye ko in lajɛ kosɛbɛ fɛn fɛn mun kɛra a kɔnɔ aw yɛrɛ bɛ se ka mun fɔ bi maliyɛnw ye wulikajɔ kɛbagaw fɛ ani jamana marabagaw fɛ fiɲɛ bɔra fan jumɛn ka na ni nin tiɲɛni ye bien Timbo i ye wele a diyara n ye donc ala ka hinɛ banbatɔ bɛɛ la ala ka banabaatɔ bɛɛ kɛnɛya nin ko in a tiɲɛ dɔɔni ka gɛlɛn donc bamananw b'a fɔ dɔrɔn ko dɔ bɛ ɲala dɔ bɛ ɲasumɔgɔw la ale ko sisan ko sani ka baga yɔrɔ min na i taara bɛn yɔrɔ min ma i ka baga yɔrɔ min ma i talon yɔrɔ min na i b'o de fɔ n'a fɔcogo ma ɲɛ en tout cas kuma kɔni y'o ye n'i y'a ye girinkajɔ nana kɛ sisan mɔgɔw wulila ka d'a kan ko fɛn dɔ de ko hakɛ dɔ de ma dafa M5 mɔgɔw y'o fɔ lala ni jamana ɲɛmɔgɔ ni jamana marabagaw jamana kalifara mɔgɔw n'u fana kun y'u ka baara bɛɛ kɛ a kɛcogo la mara ta sira kan min ye kalanko ye min ye lakanako ye min ye yurugurugu kɛlɛli ye a bɛ se ka kɛ nin wulikajɔ nin kun tɛ kɛ donc o fana kan ka fɔ tiɲɛ don n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan fo siɲɛ 3 mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na mɔgɔ jugu b'a la minnu fana bɛ fɛ a ka ɲɛ minnu ta ye dimiko ye minnu fana ta ye lakalita ɲini ye a mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ na donc u fila si jo tɛ nin ko in na an bɛ se k'a fɔ o cogo la nka u yɛrɛ y'a fɔ enquête kan ka kɛ enquête min ni an ka jamana yɛrɛ ye o boloda mɔgɔ wɛrɛ fana y'a ɲini ko hali mɔgɔ wɛrɛw ka na ɲinini kɛ k'a dɔn mun de kɛra ka d'a kan ni jamana yɛrɛ ye mɔgɔw ye ɲinini kɛ n'u y'u yɛrɛ ka fiɲɛ a bɛ se ka kɛ u tɛna fiɲɛ bɛɛ jira o fana kuma fɔra lala o fana bɛ sɔn ka kɛ donc n'o nana kɛ min jo bɛ min na min jo tɛ min na o bɛ se ka dɔn wulikajɔ in bɛɛ la anw ye ɲininikɛlaw ye an bɛ taa ni majorité y'i ta kɛ an bɛ taa kɛnɛ kan an b'a ye min bɛ fɔ jɔnni bɛ na min bɛ fɔ kɛnɛ kan min bɛ fɔ kɛrɛfɛ le 5 ne taara le 19 n taara le 10 n taara an ye mɔgɔw ye kuma caman fɔra nin ko in na n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan dimitɔ caman bɛ yen ni M5 mɔgɔw ne ka jate la ni tiɲɛni kun ka d'u ye kabini le 19 ko in kun bɛ tiɲɛ a don Mamudu Diko ko mɔgɔw ka sabali o kɛra minnu y'u ta ye télé la o minnu kun bɛ kɛnɛ kan minnu y'a ye o kɛra an bɛɛ ɲɛna o la Mamudu Diko de y'o tiɲɛni bali ya Mamudu Diko n bɛ se k'a fɔ a y'a tiɲɛni bali ka d'a kan waati min na a ko an ka mɔgɔ damadɔni sugandi o ka taa ka taa sɛbɛn di président ma o waati mɔgɔw ko ayi ko an ka t'o nɔfɛ o k'a tɛ kɛ ten a yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko ne bɛ ka o min ɲini a fɛ n b'a dɔn a ka gɛlɛn aw ma nka kɛlɛ bɛ kɛ ni hakili de ye a y'o kuma fɔ laban mun kɛra an b'a dɔn Mamudu Diko kun tɛ yen Mamudu Diko kun tɛ yen parce que Mamudu Diko ye n'i y'a lajɛ san'a ka se France 24 n'o ye France Télévision o nana o y'a ɲininka a ko bon ko kɛlɛ in bɛ kɛ ni hakili de ye kɛlɛ man ka kɛ ni mankan ye ale si sera yɔrɔ min man di fɛn fɛn ye mankan ko ye ale sen t'o la bon mɔgɔ wɛrɛw nana
u y'u ka fɛnw kala maramisi y'i ta fɔ a ye dɔ fɔ tubabukan na a tila k'a bayɛlɛma bamanankan na hali n'a ka bamanankan kun ma jɛ kosɛbɛ kaw jiw nana min y'an ka taa primature la an ka taa assemblée la an ka taga ORTM na o yɔrɔ 3 kaw jiw de y'o bɔ a da madame Sibi ko bâtiment public jamana ka cakɛdaw o ye min fɔra kɛnɛ kan maintenant u ko an ka taa u ko démocratiquement an ka taa pacifiquement o y'an ka taa wɔyɔ t'a la kɛlɛ t'a la o kɔrɔ dɔ bɛ se ka k'o ye n'i ye kuma bayɛlɛma mɔgɔw taara kɔfɛ an ye ja minnu ye ORTM ta la an ka misaliya ta ORTM kan parce que assemblée ta m'o jaw ye u dontɔ mais ORTM na u nana sɔrɔsi caman u nana mɔgɔ finitigi caman sɔrɔ yen jama bɛnna ka caya min kɛ finitigiw ka sigi u kɔ mɔgɔw donna u mɛnna fo ka waati kɛ k'a sɔrɔ tiɲɛni ma daminɛ kɔfɛ tiɲɛni nana daminɛ cogo min enquête min n'o jira ne dati don o la mais n bɛ ka min fɔ tiɲɛ don ni aw caman wulila n'aw taara n'aw farala ɲɔgɔn kan vagabond b'aw cɛla minnu fana bɛ fɛ a ko bɛɛ ka tiɲɛ olu fana b'aw cɛla a bɛ se ka kɛ hali minnu fana bɛ ka jamana yɛrɛ dɛmɛ olu fana bɛ se k'u den fana ni sen don nin ko in na yaasa k'a ko ka tiɲɛ k'a turu ta ka da mɔgɔ dɔw kunna o bɛɛ bɛ nin ko in na o hali bɔgɔ bɛ se ka k'a la minnu yɛrɛ tɛ maliyɛn o bɛ se ka k'a la u yɛrɛ ɲɛmaa damadɔ de tun tɛ mɔgɔw ɲɛfɛ ORTM na ɲɛmaa damadɔ dɔ tun bɛ yen assemblée ta n t'o ta ɲɛ o fana ɲɛmaa damadɔ primature ta fana na ɲɛmaa kelen bila l'u ɲɛ mais o t'a bali hali ni kelen bilala yen ni juru t'i bolo ka bɛɛ siri i tɛ se ka bɛɛ fɛn donc a ye kuma minnu fɔ effectivement ni i ko baara jiginnen k'i bɛ taa ka taa sɛbɛn di mɔgɔ ma o bɛna fɔ ɲagari kɔrɔbɔ o fana kan ka fɔ a kɛra baara jiginnen an yɛrɛ y'o ye ne yɛrɛ ko balana ne na mais bon kɛlɛkɛla bɛ n'i ka fɛɛrɛ don kosɛbɛ donc n bɛ se ka kuma min fɔ fɔlɔ fɛn ka kuma d'accord an bɛ taa Mahamadu Jawara fan fɛ Mahamadu Jawara mun kɛra juma tɛmɛnen n'a kɛra tiɲɛni ye kow nacogo fɛ an kun bɛ se k'an sigi ni nin ye wa i ni ce i ka ɲininkali la Timbo an bɛ foli bila an filɛbaga n'a lamɛnbaga bɛɛ ma ka dugawu don maa minnu taɲara Ala ka hinɛ la ani minnu banana Ala ka kɛnɛya d'u ma Ala ka jamana in basigi ka jisuma bɔn nin fitina in na an ka se ka sira ɲuman sɔrɔ fɛn min kɛra jumadon tɛmɛnen mɔgɔw kun bɛ se ka sigi n'a ye wa an tun sigilen bɛ n'a ye k'a bɛ kɛ nin cogo la tamasiyɛn damadɔ bɛ yen minnu b'a jira k'a tɛ se ka kɛ cogo wɛrɛ la ni nin tɛ ka taa ka mɔgɔw bolo da awɔ o ye tamasiyɛn jumɛn tamasiyɛn ninnu ye jumɛn ye je pense que Sori ka kuma na a da sera yɔrɔ dɔw ma vraiment il y'u dafa a ko le 5 manifestation fɔlɔ kɛra don min manifestation kɛ kɛnɛ kan mankan ma kɛ mɔgɔ ma se mɔgɔ ma yamaruya dira ko manifestation ka kɛ o kɛnɛ kan mɔgɔw nana o kɛnɛ kan finitigiw kun bɛ yen a encadré la a ma kɛ problème nka manifestation bɛɛ bannen M5RFP ɲɛmaa dɔw y'u ɲɛsin jamanakuntigi ka du ma fɛn min kun tɛ yamaruya kɔnɔna na wa a kun tɛ fɛnɛ fɛn ɲininenw kɔnɔna na parce que a autorisation ɲinina de n'est-ce pas donc finitigiw y'u ka baara kɛ mais a wolola mun na tiɲɛni caman don hali ni mɔgɔw ma sɔn ka kuma cari kosɛbɛ pour que u kana qu'on appelle ça tulu kɛ tasuma kan en quelque sorte quoi voilà finitigilaka dɔw banana jamanaden caman fana banana wa a kɛra tiɲɛniw ye o tɛmɛnen kɔ manifestation filanan mun kɛra fana o fana kɛra o cogo kelen na kɛnɛ kan foyi ma kɛ mankan ma kɛ mɔgɔ ma se mɔgɔ ma mais u bɔlen yen k'u kunsin Kuluba je pense que mankan bɔra o de la est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu k'u kunsin Kuluba mais o yɔrɔ la vraiment il y'a fɔ cogo min na a ka kan an ka segin a kan an ka foli bila Imam Mahamudu Diko ye o yɔrɔ la parce que a don k'a fɔ ko mɔgɔ tun bɛ se ka sɔrɔ min bɛ nin jamakulu in minɛ k'u bali ka taa tiɲɛni n'a don Diko y'a kɛ ka bali mɔgɔ caman na dɛ a kɛra ka bali ne yɛrɛ la donc o ye fɛn ye ni mɔgɔ ye fɛn ɲɛnama kɛ n'i ye koba kɛ a ka dɔn ye quoi wa a ka fɔ i ye fɛnɛ bon maintenant mun kɛra juma tɛmɛnen o ni tɔw ma kɛ kelen ye dɛ a labɛn cogo la a n'a kɛ cogo la taabolo taasiraw ma kɛ kelen kɔrɔlenw na Imam Mahamudu Diko de tun bɛ wele bila ko mɔgɔw ka na Zeyin Imam Mahamudu Diko ma wele en tout cas ne m'a ka wele kan mɛn mais ɲɔgɔn ye dɔw kɛra yanni a don cɛ a y'a jira k'a fɔ ko olu ka laɲini ma yɛlɛma
mais a ka kumakanw na ɲininkaliw la a y'a jira k'a fɔ ko ka jama labɔ ka taa faso cakɛdaw k'olu tiɲɛ k'olu jeni ka bin mɔgɔw kan k'o ye hakilima baara ye wa n bɛ ka kumaw de répéter dɛ k'o ye qu'on appelle ça fasoden ɲuman baara ye wa est-ce que o ye hakilima baara ye donc olu b'a jira k'a fɔ il s'est inscrit en faux, ça veut dire que a jira k'a fɔ ko nin t'ale taabolo ye quoi ka tila k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn fɛn ye mankan ye k'ale kɔni tɛ fɛ ka ye n'est-ce pas voilà donc je me rappelle bien que vendredi le 10 ni ma fili a tun y'a fɔ kɛnɛ kan a ko ko il faut que le 10 a kun tɛ yen o la tɛmɛnen a kun tɛ yen non le 19 awɔ le 19 a tun y'a fɔ ko il faut que il faut qu'on ait le courage de se dire les choses. Voilà, on a ta jamana d'Afrique, jamana jeni. Donc, oye, allez ka posture. Mais, moi ne va dire na ka foko le 19 ko kume fenge. Parce que follow, allez mon kera sabuye ka mo mene le 19. On, allez a dire ka foko allez teni tabolo nga. Nga allez ma wole bla ko mo ga fara nyo. Ama fata la fana. Ama foka ta la de. C'est comme par exemple EMK ou mon mémorandum signé. Mais on m'a bon M5 RFP là. Donc, aba dira dron ga fo. Jamakulu konnana, mo bi se ka ke fendo kan uti ben hakina kelenga. Mais ota dira ka fo ko u ko donner me nyoma. D'accord. Parce que u jelembe kele kelenga nana. Mais kaujimi e vidéo doke. Vidéo muna aba fo ko le 10 ko ibeka be takabo mali kuna walma jamana be ci katla ki kali ko mo ka bo ko ni min kun be ci o kun ka ci ko ni min bi mine ka datugu o ka mine ka datugu ko ni min bi faga o ka faga o kuma kan de en tant que leader ale o kuma kan min cari yani événement donche o de kera mot d'ordre de mo farla nyon kan no haklina di. Ça, c'est la responsabilité. Avec quoi mon kun sigilen be fana ko kono est-ce que mon kun sigilen te ka depuis le 19 a ko kun même problème est mis depuis le 5 ni leader tu nya fo mo nyana ku ka ta tieni sraka tieni tu mekew c'est pourquoi vraiment il dit quoi faut qu'on a sur M5 kumbe fait ka tieni ke ils ont eu le temps de le faire. OK mais mo mu me nyama ni oluka kuma kan qu'on appelle ça kumbe balaka teme tokan au lieu de ma don tieni sraka depuis le 5 jusqu'au 19 bon le 10 olu bela ma yakubale no ye imam mahmoud dekoye ale yi tien al na ma bo ka hakilina kono en tout cas ama son ka yere do ni wele kaina mais kawjimi ni vidéo yinke ka mugo fitne ka yira demsenu na ka foko don tieni de beke parce que ni anye antemena syndicat ni mouvement nous fait anye mouvement chama ke anye marche chama organisé en bas ke tugu don a hakina tabolo ambu don et puis ni mo yida waka ka kuma jama yi abe akalla nyini mi abe fe ka akata yorom na obeton donc on va dire qu'à focus les dégâts qui ont eu lieu tieni munu kera c'était prémédité. D'accord. Maintenant mais comment compte yorom anya ye ka fo la nyini tunye ka fo ko bon anga sharia sumba ya fo ko désobéissance civile be se ka ke nta ko radon pamana kana mais la murutili jamana ka sharia ma en quelque sorte n'est-ce pas ko be se ka ke nga fondement de be anga ngolu yira nyona M5 bora ni la nyini munu yi ani revendication munu yi jamana de chité bi mi se ka wuli ki jo ka fo ko non ko jamana tele tala tabolo jugu ka o teun nga ka fo ko ne de beta dankari ma to ka hakel o te ni jamana kuntigi chala yetu ne de pourquoi parce que ni mémorandum ta 10 commandements madame Sika tout so ka kuma kan ako demseno ako manifestation ako ayeta na sera feu là ni feu sera verti là aya bangata aw be ta rond point chamanche la aw be mobili jo aw ba ke comme ça tiena walma aw be ta doni
mais o degun bɛ se jɔn ma o degun bɛ se jamanaden tɔw de ma minnu bɛ k'u ka jɛnatigɛ ɲini bi Mali kɔnɔ e kuma vraiment Eli Diko ka contrôle kɔnɔna na parce que n ka mɔgɔkɔrɔba don ɲinini sira kan ani kalan sira kan ani jateminɛ sira kan mais n'i y'a jateminɛ Mali la bi maa dama minnu bɛ yen n'u bɛ se ka si ni tile 2 nansɔngɔ ye o de ka dɔgɔ an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw dusukun kamikaminen don mais mɔgɔ caman fana de bɛ yen minnu bɛ k'u dahirimɛ ɲini don o don mɔgɔw bɛ degun sugu dɔw kɔnɔ i tɛ se k'a miiri yɛrɛ maa dama minnu bɛ weleli kɛ ou bien ka se an ma ka kungo dɔw fɔ an ɲɛna a tɛ se ka ɲɛfɔ quoi. D'accord. Bon n'a fɔra ko an ka baara kɛ o hukumu kɔnɔ fɛn min ye fɛn barikama ye ni a daminɛna kojugu an b'o lagosi ka c'est-à-dire que ka fiɲɛ bɔ quoi ni taabolo jugu ye ni fili ye baara kɛcogo la donc je pense que o fili juguba o de y'an sɔrɔ le 10 o de ye M5 RFP sɔrɔ le 10 maintenant jamana ɲɛmɔgɔw fɛn saba bɛ yen min ka kan an k'olu jateminɛ fɔlɔ ni manifestation bɛ ka kɛ waati min na a kɛra waati kɔnɔ gouvernement tɛ yen ministre de la sécurité tɛ yen ministre de la défense tɛ yen ministre tɛ yen nɔ. An bɛ tila ka na responsabilité la quoi an bɛ tila ka na c'est pour la description mais si on n'a pas le temps an bɛ tila ka sigi o yɔrɔ kan pour la responsabilité maintenant je voudrais savoir Dora Jara an b'a dɔn k'a fɔ aw ka di commandement in a fɔra Jawara ye dɔ fɔ a la mais a tɔw bɛ yen nɔ mais a di commandement in aw yɛrɛ fɛ a bɛ se ka waleya k'a sɔrɔ dan ma sago maliyɛnw ka hakɛ la wa. D'abord n bɛ min f'i ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ di commandement in tɔn caman de bɛ ton bolofɔ caman de bɛ mouvement du 5 juin kɔnɔna la minnu ma jɛ n'a ye mais n'a bɛ se ka na ni basigi ye n'a bɛ se k'a to an bɛ se ka jamana kuma bɔ n'a bɛ se k'a to an bɛ se ka fɛn dɔw kɛ mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ ka na kuma i fɛ ni min farati mɔgɔ min nana kuma i fɛ i ta ye tiɲɛ i n'a fɔ dɔw y'a fɔ cogo min na jamana mara man ɲi bon ni jamana mara man ɲi nɔ mais an k'a kɛ tan walasa e k'a fɔ bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko fili tiɲɛni balan o t'e fan fɛ mais jamana mara min bɛ a bɛ min bolo kɔnɔ bi a b'o de fan fɛ i bɛ waati dɔ la i bɛ concession dɔ kɛ mɔgɔ ye sinon M5 ye occasion de d'Ibrahim Boubacar Keïta ma a ka rendez-vous ta avec l'histoire mais malheureusement a ma kɛ et cela prouve encore une fois de plus k'a fɔ ko M5 ye organisation pacifique de. C'est pourquoi je me permets qu'à rebondir point dɔw kan mais rebondir point minnu kan fanga min c'est-à-dire fo mɔgɔ k'a faamuya k'a fɔ ko Mali maninkaw tamasɛkiw arabuw kɔrɔbɔrɔw dɔgɔnɔw an bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ye mais an kɛra jamana ye kan dɔ de kan a f'o ma ko pacte social an kɛra jamana ye kan min kan o kan de b'a fɔ ko ni jamana mara kalifara mɔgɔ minnu na ko n'u ye maɲumantɔ ko k'o ta k'o kɛ ka jamanadenw sɛgɛrɛ ko n'u ye sariya sɔsɔli k'o kɛ taabolo ye k'a kɛra jamanadenw ka hakɛ ye wa a kɛra wajibi de hakɛ dɔrɔn tɛ dɛ wajibi de jamanadenw ma o ka muruti o fanga bolo ka wuli ka taama ka taa sɛbɛnni kɔrɔ mɔgɔ dɔ y'a initiative ta o y'a kɛ k'a fɔ k'i bɛ taa ka taa sɛbɛn di jamanatigi ma a bɛ min bolo bi n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta ye k'a ka walan sɛbɛn sariya sɔsɔ baara t'a la sariya sɔsɔ baara foyi tɛ ne tɛ sariya foyi dɔn min b'a fɔ k'o kana kɛ mais munna tiɲɛni kɛra yɔrɔ jumɛn e b'a ye k'a fɔ jamana minnu kɔnɔ ko fanga ye faso jama ta ye sɛbɛn yɛrɛ la o jamana kɔnɔ hali mɔgɔ b'a fɔ ma ko dantɛmɛ wale n'o kɛra i b'a ye k'a fɔ muguci tɛ kɛ jamanadenw na i b'a ye k'a fɔ gazi n'a bɛ ci a bɛ ci mais c'est-à-dire maintien d'ordre sariyaw bɛ yen nɔ gazi tɛ ci mɔgɔ kan gazi tɛ ci mɔgɔ kan gazi bɛ ci mɔgɔ kɛrɛfɛ de i b'a ye k'a fɔ ko baara de bɛ kɛ mais mɔgɔ minnu bɔra ka taa ka t'o maintien d'ordre kɛ n'a hakilila k'a fɔ bi bi in na il faut reconnaître k'a fɔ c'est des gens qui étaient avec vraiment de bonnes intentions parce que n'i y'a kɛra banani ni fɛn ye o y'a k'a fɔ k'u ma fɛn dɔw de ta k'u don kɛlɛ kɔnɔna la donc n bɛ fɛ mɔgɔw k'a faamuya aujourd'hui tiɲɛni min kɛra jumadon ani jumadon kɔfɛ ka na o tiɲɛni min kɛra le seul responsable c'est Ibrahim Boubacar Keïta. La preuve c'est quoi? Après le vendredi, qui est parti tirer à Badalabougou? Oui, qui est parti tirer là-bas? John Taramugou Tchieno. Où le Taramugou Tchieno?
olu le taara mugu ci yen nɔ o de b'a yira k'a fɔ ko ŋaniya tun ye effectivement ka tiɲɛni kɛ mais ne b'a fɔ mun na k'a fɔ ko anw ŋaniya tun t'o ye parce que an bɛ fɛ ka jamana in kuma bɔ n'i bɛ jamana kuma bɔ i bɛ jamanadenw ni kisi an y'a yira siɲɛ caman hali taali min kɛra k'a fɔ k'an bɛ taa kuluba mɔgɔ damadɔ ka taa ka tila ka segin ka na o bɛ mɔgɔw ka discipline de ko fɔ ça prouve k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɔra k'u bɛ taama ka jamanakuntigi ka taali ɲini walasa an ka jamana kuma bɔ mɔgɔ minnu don o jɔlen de don o jɔlen de don ça prouve effectivement à suffisance k'a fɔ ko les leaders du mouvement comme on l'a dit 5 juin c'est des gens u bɛ mɔgɔ minnu wele ka na u b'u ka consigne lamɛn o b'o de yira k'u b'u ka consigne lamɛn moi j'ai dit que les gens les manifestants ont eu le temps ka ORTM ko ban a ma kɛ u nana ka na tiri kɛ waati min na o de kɛra n'a sɔrɔ tiri n'o fana bɛ maintien d'ordre la o ka fɔ an ɲɛna o tɛmɛnen kɔfɛ ils ont eu le temps ka assemblée ko ban mais u nana ka na tiri de kɛ tiɲɛni sɔrɔla ka na don a la denmisɛnnin minnu bɔra n'an y'u photo ye fan bɛɛ fɛ u b'u photo bila réseaux sociaux sanfɛ k'a fɔ ko c'est ça le mouvement démocratique et populaire oui que parce que c'est des pierres c'est ceci c'est cela mais ces enfants là olu placé tun ye jumɛn ye leur véritable place c'était dans les salles de classe ils avaient droit à l'éducation à la santé droit à l'alimentation qui est le premier fils du malien jamanaden fa fɔlɔ jumɛn ye i b'a dɔn k'a fɔ k'i fa ko t'i fa ye fo don min na n'a ye muru da i kɛnɛ k'a b'i kantigɛ n'a ye muru da k'i kantigɛ don min k'a b'i kantigɛ don min na i b'a ye k'a fɔ fanga bɛ wuli ka na yira la k'a fɔ e kɔni y'a wolofa ye mais fa wɛrɛ b'a la min ye jamana ye denmisɛnninw bilala o yɛrɛ ma ten cogo la k'u kumaniya fɛn bɛɛ ma u kan ka ladamu u kan ka ladon u kan ka lasago a fɔra ko minnu bɛ taa maɲumantɔko la don o don ka t'u ta ɲini mais ko mara kɛ kojugu de nana ni nin bɛɛ ye mara kɛ kojugu de nana ni nin bɛɛ ye donc le pacte social Ibrahim Boubacar Keïta des pactes sociaux violés et ni Ibrahim Boubacar Keïta des pactes sociaux violés mɔgɔw kan ka ban parce que u ka hakɛ min b'an bolo jamanadenya la o hakɛ an b'o kɛ de ni fanga y'a ta kɛ d'accord mais ni fanga y'a ta sɔsɔ hakɛ to ni fanga y'a ta sɔsɔ jamanadenw u kan ka tɛmɛ ni nin sira ninnu ye nin sira ninnu de i n'a fɔ a fɔra cogo min na ka comment dire la circulation ka circulation fanga bɛ ka don baarakɛyɔrɔ la k'a fɔ ko nin y'an ta ye ko ka sirabaw minɛ ko ka rond-point minɛ mais min ɲɛfina Kati kunun tout près il y a eu la désobéissance civile là-bas a ma kɛ yen nɔ kunun Kati tout près mais mun kɛra yen nɔ est-ce que u tilala ka taa fɛn bila bâtiment dɔ la ou u tilala ka taa tiɲɛni kɛ u ma taa kɛ c'est-à-dire que nous sommes des gens vraiment civilisés. Jɔn de tiɲɛnikɛlaw ye o la aw yɛrɛ fɛ tiɲɛnikɛla mais min ɲɛfina c'est malheureusement parce que moi ne t'a dɔn yɛrɛ n bɛna wele cogo min na dɔw ko Forsati dɔw ko non ko c'est une milice qui a été voilà ko milice dɔ donna kɔnɔ la mais minnu bɔra ka mugu ci ni dalen t'a la k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye kɛlɛkan di k'a fɔ k'olu bɛ jamanadenw ni kisi k'u bɛ jamanadenw ka nafolo lakana ni dalen t'a la k'a fɔ ko anw kalimɛw an nimɔgɔninw an kɔrɔ an dɔgɔ an tonton ne dalen t'a la k'a fɔ k'olu ka tiɲɛni sira dɔ ma k'a fɔ k'u bɛ se ka bɔ ka mugu ci jamanadenw na tan cogo la o de kama a kan ka sɛgɛsɛgɛ a kan ka sɛgɛsɛgɛ fo ka s'a dan na walasa a ka faamuya mais yan'a ka sɛgɛsɛgɛ qui est responsable comme ko k'an bɛna don kɔnɔna la yan'an ka don kɔnɔna la ce n'est pas à situer ailleurs aw yɛrɛ fɛ aw ka di commandement aw ka di commandement seba tun bɛ minnu ye ka yamaruya di polisi ma a don c'est eux les responsables d'accord mais aw ka di commandement a bɛ se ka waleya k'a sɔrɔ dan ma sago dɔ ka hakɛ la an tɛmɛna di commandement kan bi an bɛ yɔrɔ min na ko bi parce que su bɔra mɔgɔw sara ni kan jumɛn ye u bɔra ni kan jumɛn ye k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka taa bi na M5 ɲɛmɔgɔ bɛɛ kan ka faamuya k'a fɔ ko ils ont un serment avec pas les vivants hein kalikan b'u ni su de cɛ minnu bɔra o kumakan kɔrɔ k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka taa kalikan b'o de et je pense que Ibrahim Boubacar Keïta a kan ka faamuya k'a fɔ ko hali dictature waati la hali Musa Tarawele ka binkɛnɛ jeni fanga waati la mugu ma taa ci mɔgɔw la misiri kɔnɔ yɔrɔ dɔw la mɔgɔw la hali o yɔrɔ o ma kɛ Musa ka binkɛnɛ jeni fanga waati la mɔgɔw tun ma taa bourse de travail kɔnɔ mɔgɔw tun b'u to yen nɔ mɔgɔw dɔw bɛ yen nɔ bonya b'u kan jamana in kɔnɔ ni mɔgɔw bolila ka don i n'a fɔ l'autre là comment ça s'appelle Luc Sangare mɔgɔw tun ma taa yen nɔ ale ka so mɔgɔw tun b'u to yen nɔ mais ka taa fo ka taa mugu ci mɔgɔ la misiri da la misiri kɔnɔ i b'a ye k'i yɛrɛ ɲininka i b'i yɛrɛ ɲininka o yɔrɔ la de est ce que ninnu ye mɔgɔ minnu ladamu na maliden ladamu cogo la est ce que ninnu ye mɔgɔ ya o de la mɔgɔw b'a fɔ ko fɛn wɛrɛ donn'a kɔrɔ ne hakili la an kan k'an sinsin o yɔrɔ de kan n'an bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ. d'accord Sori Ibrahima Traoré an b'a dɔn yan'o cɛ u kun ye u ka mémorandum di le 30 juin an b'a dɔn u ka fara ɲɔgɔn kan mun kɛra le 19 juin o kɔfɛ u ye o hakilina di k'a fɔ k'olu fɛ jamana ɲɛmaa bɛ se ka to a nɔ na ko mais u b'a ɲini a fɛ a ka nin waleya o kɔnɔna na a bɛ komi u ni jamana ɲɛmaa ma se ka ɲɔgɔn faamu
o y'u bila ka taa ka majorité fɛ n'o kun sera ka kɛ faamuyali o kun tɛna nin dɔw bali ka bɔ. An kun b'a jigiya k'a fɔ min fɔr'u ye a bɛ mɔgɔ munafan parce que min fɔr'u ye an y'an dabali banna anw ye majorité présidentielle parti ye anw de y'an ka ŋaniya siri an yɛrɛ ye an baden minnu bɔra ka muruti fari da kuma min b'u da a kuma fanba de bɛ anw fana da kuma min b'u da tile ni su bɛ kɛ o kuma fanba de kunna premier ministre ka bureau kɔnɔ ministre ka bureau kɔnɔ syndicat ka bureau kɔnɔna la k'a fɔ ko bi bi in na ko gɛlɛyaw bɛ Mali kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ sirako la gɛlɛyaw bɛ lakanako la gɛlɛyaw bɛ kuranko la an hakili la mɔgɔ fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o la o de kɛra sababu ye fo fanga y'a ŋaniya siri ka gouvernement n'o ye marabolo ye k'a dayɛlɛ ka fanga sinama tɔn dɔw mɔgɔw yɛrɛ ta k'olu kɛ ministrew ye o tɛ kɛ ni gɛlɛya ma se a dan na o sinon démocratie bɛɛ fanga kɔnɔna la kala filila min i bɛ mara kɛ min ma fanga sɔrɔ a b'a kɔkɔ da i la i b'i ka mandat kɛ fo k'a ban mais n'i ye jamana kuntigi kelen ye k'a fɔ ko jɔn b'a la gɛlɛya sera yɔrɔ min na n bɛ dɔ bila ka bɔ n ka hakɛw la sariya ye hakɛ minnu d'i ma n'o de ye ne de kan ka gouvernement ta ka sigi ka mara kɛ jamanadenw de y'o hakɛ di yan fɛn fɛn min mana bɔ o la o ye jamanadenw ka ko kɛlen de ye parce que fanga olu de ta ye o de nana ni accord politique de gouvernance ye ni mɔgɔ dɔw taara fanga senama tɔnw na ka olu don gouvernement kɔnɔ tuguni ka tila ka yanni gouvernement ka sigi ka bɛnkan sɛbɛn kɛ ka o gouvernement mana sigi a bɛna baara kɛ nin cogoya nin cogoya nin cogoya de la min tɛ jamanakuntigi ka layidukan ye kala filala ye nin layidukan min na donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ an kana ko in sera yɔrɔ min ma Timbo mɔgɔw ka siran Ala ɲɛ u ka su min kuma min b'a da an ka su ninnu lajɛ an k'a dɔn ko su wɛrɛw bɛ se ka bɔ wa an k'a dɔn ko yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen min tɛ yan ye an k'a dɔn ko sera yɔrɔ min ma a tɛmɛna politiki kuma ni jɛ yɔrɔ kan a tɛmɛna populisme bɛ kuma dumanw fɔ ka jama laɲaga a tɛmɛna ko maɲaga yɔrɔ kan an ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye an kana walidenw ni jamanadenw ni fantandenw nɛgɛn k'u labɔ ka t'u faga anw yɛrɛ ka taga minɛ an ka salon kɔnɔ an ka climatiseur kɔrɔ min kan ka fɔ jamanadenw o de gɛlɛya bɛ jamanakuntigi sɔnna ko gɛlɛya bɛ yen premier ministre sɔnna ko gɛlɛya bɛ yen anw majorité sɔnna ko gɛlɛya bɛ yen o de kama anw y'a fɔ n ko M5 RFP mouvement bɛn kuma laɲini minnu b'u bolo an ka se u ma an ka sigi an ka kuma n'an sigira ka kuma anw ni olu bɛɛ ka jɛ k'an fanga kɛ kelen ye k'an da ɲɛsin jamana marabaga ma k'an da ɲɛsin jamana gouvernement ma k'a fɔ mun ni mun bɛ se ka taa mun bɛ se ka bila mun bɛ se ka kɛ sisan mun bɛ se ka to kɔfɛ la an hakili la jamanaden bɛɛ y'an seere diɲɛ seleke naani mɔgɔw y'an seere an wulila k'an sen bɔ an kɔnɔ kɔrɔ ka taga se M5 RFP mɔgɔw ma u jabala la k'a ɲini u fɛ jamana kanu kama su minnu bɔlen filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn ko kɛlɛ mana wuli mankan mana wuli fitɛ mana wuli ɲɔgɔn sama mana wuli balaw bɛ se ka bɔ a la donc pour que an kun ka kisi o ma an ye sigi ka fɔ ɲɔgɔn fɛ an ye kuma ɲɔgɔn ɲini u fɛ wa an sera jamanakuntigi fana ma k'a fɔ a ye ko anw bɛna se an badenw ma politiki mɔgɔw de don politiki laɲini de don an n'u ka jɛ an ka ɲɔgɔn faamuya an bɛna si ma i ka fɛn dɔw bila an ye pour que jamana in ka to basigi kɔnɔ jamana in sɛgɛnna jamanadenw bɛ degun kɔnɔ an taara o laɲini min kɛ fo an filɛ sigiyɔrɔ min na an ma jaabi sɔrɔ u ye laɲini minnu kɛ anw ye bolodali dɔw kɛ ka kɛɲɛ n'u ka laɲiniw ye k'o ɲini jamanakuntigi fɛ o de kama jamanakuntigi u selen a ma don min a ko sigi ka fɔ a bɛ yan ko bɛɛ la mais aw ye taa aw ni majorité mɔgɔw ka kuma aw ka bɛn fɔ la kɔrɔ bɛ o la o kɔrɔ min b'o la o de ye k'a fɔ laɲini dɔw b'u bolo o tɛ jamanakuntigi ka se kɔnɔ o ye laɲini jumɛn ye o laɲini dɔ ye jumɛn ye élection partielle CEDEAO y'o fɔ k'o ye fura ye k'a fɔ ko ka kalafili kɛ yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw la o laɲini min kɛlen filɛ nin ni CEDEAO y'o fɔ ni bɛɛ bɛ k'a fɔ ko ni an taar'o sira fɛ k'o bɛ se ka dɔ bɔ fitinɛ la bɛɛ m'o fɔ dɛ dɔw ko k'o tɛ foyi ɲɛna dɔw k'o tɛ fɔ mais jama fanba ko ko ni lajɛli kɛra o la k'o bɛ se ka dɔ bɔ gɛlɛya la mais jamanakuntigi o t'a bolo fanga siramatɔnw olu ka député joli de bɛ o député minnu na minnu kan ka wajibiya k'u deli k'u ka walan sɛmɛ mɔgɔ tɛ se ka député bɔ a ka kuma i bɛ fɛ k'a fɔ a sirannen don a ka majorité fana kana bila a kɔ wa mais majorité ko tɛ o ye hakɛ ko de ye o faso jama de ye kala fili mɔgɔ dɔw ye k'u kɛ député ye o tɛ jamanakuntigi bolo kɔnɔ ko ye o dɔw de kɛra député ye sariya so min kan ka député kala fili jaabi bɔ o y'u ka jaabi bɔ wa u bɛ député ya minɛn kɔnɔ maa si tɛ se ka u wajibiya k'u bɔ minɛn in kɔnɔ sariya bɛ jamanakuntigi bolo ka assemblée yɛrɛ de bɛɛ lajɛlen ka o dan sigi o ka ko la mais alors que mɔgɔ caman bɛ yen olu tun ye laɲini min kɛ o de k'a fɔ a jateminɛ ka kɛ ni CEDEAO ka hakilina di ye ko a ka lajɛ n'a sɔrɔ ni député dɔw bɛ yen n'a bɛ se ka ɲini o fɛ u ka bɔ u ka député ya bulokiba kɔrɔ
pour que o kalafili yɔrɔ ninnu yɛlɛma u ka ko la ani fɛn caman wɛrɛ n y'o kelen de misaliya bɔ. Sori est-ce que ko in sera yɔrɔ min na bi o temps bɛ yen k'a fɔ n'o kun président yɛrɛ kun ye kow ta mais i b'a fɔ u b'a fɔ cogo min. Ka solution ɲini a na parce que jamanadenw bɛɛ y'ale ka jamanadenw de ye majorité opposition. Non n bɛ fɛ i ka min faamuya M5 RFM mɔgɔw ne bɛ a jigiya ko ŋaniya min b'u la n'u tun y'a dɔn ko su bɛ bɔ jumɛn u tun tɛ bɔ o ne b'u bisikiya o. Ni jamana ɲɛmaa kun sɔn n'u ka fɔlen dɔ ma hali ni kelen don a la jamanakuntigi fana m'a dabɔ ko mɔgɔw bɛ su labɔ o mɔgɔ si t'a dɔn ko malidenw bɛ sa ko dɔ la k'i kɛ o kan i k'a dɔn k'a fɔ de jamanakuntigi kun ye baara daminɛ baara min tun bɛ taga bange cour constitutionnelle a yɛlɛmali la ni mɔgɔ min bɛ sariya ko ɲɛdɔn parce que cour constitutionnelle y'an ka fanga bonda girimanba de ye suko ni dugusɛjɛ tɛ ka dan sigi u ka baara la jamanakuntigi kun y'o baara daminɛ dɔɔnin dɔɔnin de o de kama laɲini kɛra dɔw ka walan sɛmɛ négociation kun bɛ senna mais joli bɔnnen a y'a ye k'a fɔ ale tun bɛ fɛ ka ko in labɛn fɛɛrɛ ni dabali kɔnɔ cogo min na ko korona cogo min na ni gɛlɛya minnu nana o tɛ se ka makɔnɔ tuguni o de kama a bɔra k'a kɛ cunkanko ye donc wagati min bɛ yen mɔgɔ bɛ wagati dɔ de di i yɛrɛ ma an k'o fana filɛ ni ŋaniya ɲuman ye dɛ an k'o filɛ ni hakilina ɲuman ye ni i b'a dɔn k'a fɔ ko kalo b'i bolo ko min na i b'o boloda cogo min ani n'i y'a dɔn k'a fɔ ko kalo tɛ n bolo tuguni dɔgɔkun de bɛ n bolo olu tɛ kɛcogo kelen ye an kun y'a bisigiya jamanakuntigi kun y'a bisigiya k'a fɔ an baden minnu bɛ yen n'an b'u dɔn n'u caman ye jamanakuntigi ka minisiri kɔrɔw ye u caman ye a jɛɲɔgɔnw ye u caman ye mɔgɔw ye minnu ye jamanadenw wele ko ka kala fili a ye 2013 la dɔw ye mɔgɔw wele ka kala fili a ye 2018 la fɛn bɛɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an kun y'a bisigiya k'a fɔ u bɛna wagati di an ma hali bɔli min kɛra le 10 an kun y'a miiri k'a fɔ u bɛna ɲɔnki ka kɛ hali n'an ka jamana mɔgɔba dɔw ka laɲini ye ni an bɛɛ lajɛlen y'o kunnafoniyaw sɔrɔ ka bɔ i n'a fɔ ɲɔrɔ sirifukɛ n'o ye Muhamɛdu Sɛgɛnɛ Buye Hayidara ani mɔgɔba caman minnu kun y'a kanu k'a fɔ i n'a fɔ ka kɛ jɔyɔrɔ ye min fɔ ni bɔli kɛra nin don ye tiɲɛni bɛ bɔ a la ni tiɲɛni min kɛra dɔ bɛ fara gɛlɛya kan o tuma anw kun y'a bisigiya k'a fɔ fanga sinamatɔnw bɛna jɛ n'a ye ka wagati di an ka ɲɔgɔn ye an k'a lajɛ mun bɛ se ka ɲa sisan mun bɛ se ka to kɔfɛ la mun tɛ bɛn fiyewu n'an b'o to ɲɔgɔn ye parce que an maliden dama de don o tuma na a taara ni jamana wɛrɛ cɛ donc o bisigi min n'an kun y'o bisigi ɲuman kɛ an fɔra an jigi kɔ o de la parce que an fɔra an jigi kɔ a ma to an ta la an ma lamɛn hali jamanakuntigi Imam Mamudu Diko y'a laɲini k'o ka mouvement mɔgɔw reçoit a y'u reçoit o nɔgɔni fɛ wa a y'a kanu k'u fana n'u badenw ka taa kuma n'o ye anw ye mais anw kun b'a dɔn k'a fɔ ko an ni ɲɔgɔn cɛ sera fo k'a fɔ ko an ka sigi ka kuma politique ko kan ka sigi ka kuma fɛɛrɛ ni dabaliw kan yaasa jamana bɛ se ka kisi tɔɔrɔ min n'a kun ɲɛsinnen filɛ a ma an kun b'a jigiya k'a fɔ ko an badenw bɛna ban o ma mais malheureusement u bann'o de ma. mais u ko k'aw tɛ ko ɲɛnabɔ k'aw tɛ se ka ko ɲɛnabɔ k'u y'a ye ko président yɛrɛ bɛ aw minɛ cogo min ko k'aw tɛ ko ɲɛnabɔbagaw ye. mais u y'o de fɔ komi président de y'a fɔ anw ma don a da olu fana ma don a da président de y'a fɔ ko u ka taa u ni anw ka kuma an ka bɛn fɛn dɔ la anw kun hakili la komi olu ye min ɲini o dɔnnen don anw fana ye laɲini dɔw kɛ hali wulada kelen sigi kun b'a bɔ anw n'olu kun ka bɛn fɛn dɔ kan ka segin ka taa se président ma o la a kun bɛ na dɔn n'a sɔrɔ ni an bɛ se ka sɛ dabɔ ji la walima n'an tɛ se ka sɛ dabɔ ji la i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min donc o de kun ka kan ka kɛ o de kun bɛ ŋaniya ɲuman dafa a fɔra k'aw ka se jamanaden dɔw de ma anw fana ye parti tɔ minnu faralen ɲɔgɔn kan conseiller ba caman b'u bolo parti tɔ minnu faralen ɲɔgɔn kan député 100 ni kɔ b'u bolo minnu sen tɛ sikasiga bɛ député minnu ka siga kalafiliko la sikasiga b'u na olu sen t'a la dɛ député 100 ani kɔ an bɛ démocratie jamana de kɔnɔ conseiller ba caman bɛ parti minnu maire 100 caman bɛ parti minnu bolo démocratie la i bɛ se k'a fɔ ko parce que ko e sera ka jamakulu dɔ sɔrɔ ka bɔlɔn fa ko e bɛ se ka i ɲɛ tugun olu kan o tɛ ɲɛ o i k'a dɔn k'a fɔ ok sorry an bɛ tila ka kuma d'i ma kɔfɛ mais yan'o cɛ docteur Birama Eli Diko an b'a dɔn k'a fɔ u ka bɔli in kɔfɛ a dugusajɛ président yɛrɛ bɔra ka kuma jamanadenw fɛ a ye fɛɛrɛ dɔw fɔ cour constitutionnelle ko b'o la mɔgɔw kun sigin bɛ ka mun kɔnɔ depuis ko in daminɛ depuis le 5 mars 5 juin u ka bɔli fɔlɔ ma kɛ cour constitutionnelle ko a kun bɛ mɔgɔw nin kan surtout mɔgɔ minnu bɛ ka bɔ n'o ye mouvement du 5 mɔgɔw ye ka da ka gɛlɛyaw la yirala k'a fɔ ko cour constitutionnelle jɔyɔrɔba b'a la kana se fo nin don na nin bɔlen président bɔlen ka cour constitutionnelle k'a fɔ k'a y'a ci a sɛbɛn mun y'a sigi k'a y'o sɛbɛn fara piya aw hakilina ye mun ye ani kuma wɛrɛ minnu fɔr'o la k'a fɔ ko cour constitutionnelle de bɛna sigi mɔgɔ minnu ka ɲi k'a sigi sariya fɛ ka sɔrɔ ka assemblée ko fɛɛrɛ tigɛ. bon Timbo ni Mali ko in ka gɛlɛn ka d'a kan ni ko in daminɛ na
ne ka jateminɛ na jɔyɔrɔ bɛ se k'a fɔ ni tiɲɛ don ni tiɲɛ tɛ a bɛ se ka parce que mɔgɔ bɛ se ka fili kuma na k'a fɔ ko majorité présidentielle ani président o hakili la ko girinkajɔ min daminɛna ko min don a tɛ taa ɲɛ a ko bɛ lafu sira la n'an y'u lamɛn an t'u lamɛn an bɛ taa an tɛ taa lala don dɔ la u bɛna saliya mɔgɔ bɛna saliya mɔgɔ bɛ donc a ko bɛ lafu a yɛrɛ ma u ma ko ta ba la ne bolo u ma ko ta ba la kosɛbɛ munna n b'o fɔ an bɛ segin 2018 la élection kɛra IBK sigira a waati Ismaila murutira a ko non ko IBK ma gagné k'ale gagné na don min na IBK y'i sigi ale fana taara bourse de travail la a fana k'ale fana ye président ye a waati mɔgɔ caman bɛ M5 kɔnɔ bi olu tun bɛ Ismaila kɛrɛfɛ u ye girinkajɔ dɔw kɛ k'a fɔ k'u ma jɛn n'a ye a waati cour constitutionnel kuma in fɔra ka b'o waati tellement k'a ganna k'a gan kalo 2 kalo 3 désobéissance civile ni kuma fɔra ka b'o waati hali n'a ko ma waleya CEDEAO kelen bolila ka na olu jɔrɔla parce que olu ta ye kuma bɛɛ ni jamana dɔ kalayara dɔrɔn o bolo ka taa kuma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o y'u ka baara ye o ka kan u ye laɲini dɔw kɛ a dɔw ni bi cɛ a laɲiniw ma sabati donc o ko kɔnɔna na kɛ ten mɔgɔ dɔw tila ka don gouvernement na o Ismaila ka o kɛlɛ in o nana lafu mais mɔgɔw n'u ka dimi tora o ma ɲina o ma sunɔgɔ o kɔnɔna na député ka mandat nana ban mɔgɔ dɔw ko an ka élection organisé dɔw ko ko lakanabaliya bɛ k'a tɛ se ka kɛ donc mɔgɔw ye ɲɔgɔn sɔsɔ dɔɔni kalo wɔɔrɔ nana fara o kunna o waati cour constitutionnel ko k'a tɛ se ka kɛ a ko tilala ka kɛ a y'a fɔ a waati ale ko k'a tɛ se ka kɛ k'a ni sariya tɛ bɛn a tilala ka kɛ kalo wɔɔrɔ nana ban lakanabaliya kama o de fɔra ko élection tɛ se ka kɛ san kelen tila ka fara a kan donc san kelen ani kalo wɔɔrɔ mɔgɔw y'a k'a fɔ ko nin ko in tɛna ban faranga min filɛ nin ye ni assemblée min tun bɛ n'o tun tora yen jamana sariya sunba yɛlɛmani min kan ka kɛ n'o constitution ye parce que IBK tun ye baara dɔw sigi boloda ka mɔgɔ dɔw sugandi k'a fɔ ko olu ka expert dɔw don ko u ka constitution ka ban projet dɔ dilan o fana projet constitution o yɛrɛ comité sigitɔ u ni politiciens ma fɔ ka bɛn kɛ Ismaila ka mɔgɔw ma don a la waati parti wɛrɛ fana Modibo Sidibe ni parti wɛrɛ caman ma don a la donc o gɛlɛyaw tun bɛ yen o bɛɛ de n bɛ se k'a fɔ dɔrɔn ko nana fara ɲɔgɔn kan nin tɛ kun bɔ o de nana fara ɲɔgɔn kan donc cour conseil social ko in o daminɛna ka bɔ o waati donc kabi 2018 ni mɔgɔw ko fɛn min ko siga b'a ka baara la ni o nana ka na ko wɛrɛ kɛ ko mankan nana bɔ la ne bolo o tɛ balala ko ye donc élection nana kɛ an nana ka na élection kɛ mars la ka na ban avril la bon i b'a dɔn ni marche bɛ kɛ ni u na lajɛrɛ kɛ tan u bɛ taa sɛbɛn dɔ di gouverneur ma k'a fɔ anw ye karisalakaw ye an bɛ bɔ nin don in an ka laɲini ye nin ye donc ne bolo kabi o waati jamanakuntigi ani majorité présidentielle kun kan ka girinkajɔ daminɛ kabi o waatini de la u ka sigikafɔ daminɛ kabi marche yɛrɛ ma kɛ depuis ka bɔli fɔlɔ in ma kɛ bɔli yɛrɛ ma kɛ parce que ni bɔli bɛ kɛ e ye mɔgɔ min ye i b'o fɔ i bɛ laɲini de kɛ gouverneur fɛ k'a fɔ an bɛ fɛ ka bɔ nin don in an bɛ taa nin yɔrɔ in na nin waati nin heure ni heure na o bɛ yamaruya d'aw ma donc kabi o waati ne bolo girinkajɔ kun kan ka daminɛ ka kɛ donc o nana kɛ le 5 nana kɛ jɔyɔrɔ ye o fɛn ninnu lakale ka ɲɛ bon ne bolo n'i y'a ye an nana se nin bɛɛ ma halisa u ma ko in don ba de la fɔlɔ n'u tun y'a don ba la ka ɲɛ a waati a daminɛ an kun tɛ se nin yɔrɔ in ma ka d'a kan mankan tun bɛ fɛn min nɔfɛ ka b'a waati o ye cour constitutionnel ka arrêt de ye ko jaabi min dira cour constitutionnel fɛ ko jaabi nin yɔrɔ dɔw la k'a ma ɲɛ donc commune 6 fɔlɔ la Bamakɔ commune 3 ani commune 3 wɛrɛ donc fo député minnu ko olu ma jɛn n'a ye u ye tɔn dɔ sigi o ko olu ka u gɛnna ko cour constitutionnel y'u ka gɛnni suɲɛ bon o mankanw bɛɛ bɛnna ka kɛ kab'o waati olu fana kun kan ka wele ka kuma u fɛ mɔgɔw m'u jate kosɛbɛ donc dimibaatɔ ani minnu yɛrɛ tɛ fanga yɛrɛ ka ɲɛ bilen yɛrɛ a ka tiɲɛ an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ ani minnu fana bɛ fɛ an ka fɛɛrɛ tigɛ an ka jamanakuntigi dɛmɛ jamana in a ka fanga tɔ san 3 in ka se ka ɲɛ a bolo nka baara taabolo ka yɛlɛma ani minnu yɛrɛ t'a fana fɛ minnu fana tun ye dɔɔni dɔn a kɛrɛfɛ ni bi bi na ni caman kɔjalen don olu fana bɛɛ fara farala ɲɔgɔn kan donc u nana ka na nin ko in sigi sen kan mais mun ye a ka bɔli laban ye min ka min fɔ dɔrɔn ka kuma tɛna jan bilen président ye kumako 4 de kɛ a ka kumako laban 2 o bɛɛ kɛra dɔgɔkun kelen kɔnɔ ale yɛrɛ y'o fɔ ne bolo a ma kuma fɔ halisa
kuma min a kun tɛ se ka min fɔ kabi le 5 an k'o kuma fɔ parce que min ye kuru yi k'a fɔ k'a ye décision min ta a y'a fɔ ko a ye fɛɛrɛ dɔw tigɛ yasa mɔgɔ dɔ ka démissionner fɛn ninnu olu de y'u nommé assemblée kɔrɔ de ye mɔgɔ 3 nommé magistrat ye mɔgɔ 3 nommé u kun bɛ se ka fɛɛrɛ tigɛ mɔgɔw k'u sen bɔ ko in na kabi bi ma se u kun bɛ se ka fɛɛrɛ fana tigɛ mankan bɛ assemblée mankan tɛ hali assemblée yɛrɛ bɛ nɔfɛ mankan bɛ assemblée président ka voté ko a n'o fana sigira cogoya min na mankan fanba b'o nɔfɛ dɔw fana ta yɛrɛ mankan fana b'o yɔrɔ de la dɔw ta tɛ assemblée ko yɛrɛ o kosɔn n'i ko ko élection partielle a ka kɛ a kana kɛ o bɛɛ ye ko dɔ ye n'an ko k'an ka taa sariya sira kan assemblée de la k'a fɔ assemblée de la ka ci alpha clé la o b'an ka sariya sunba kɔnɔ o yamaruyalen don o kɛra ka mɔgɔ min fana to premier ministre la o ye président Ibrahim Boubacar Keïta ye donc assemblée ci cogo n'a sɔrɔ o de kun ka d'a ye a b'o fana dɔn mais min balala ne yɛrɛ la CEDEAO nana a ye proposition kɛ kabini le 19 juin o ni bi cɛ kalo kelen min ka dafa mun na CEDEAO y'o min fɔ nin ye a ma fɛɛrɛ tigɛ yaasa o ka se ka kɛ mun na ale yɛrɛ ma ka majorité présidentielle wele ka opposition wele ale de jamanakuntigi ye mun na a m'o kɛ o bɛɛ de b'a ne bolo o bɛɛ ye taamasiyɛnw ye minnu b'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ in o kuma don bala a ka bɔli in na a ye kuma dɔw fɔ cour constitutionnelle ta dɔw y'a jira k'a fɔ ko cour constitutionnelle kun tɛ yen ka ban ka d'a kan mais sariya fɛ u tɛ se ka baara kɛ ka d'a kan tɔw kun ye mɔgɔ 3 ye mais o la ni président bɔra k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka sigili a y'a bɔ a ma a y'o sɛbɛn minɛ sisan ka tila k'a fɔ tugun ko mɔgɔ minnu kan k'u sigi k'olu bɛna n'u sigi don nataw la k'olu de bɛna na assemblée solution ɲini gɛlɛya ɲini o bɛna se ka kɛ solution ka d'a kan assemblée président yɛrɛ mun bɛ yen bi o ka ɲi ka mɔgɔ 3 sugandi o b'a dɔn o kosɔn ne ko ko Mali ko in n'an taara n'a ye sariya sira kan an b'a ye sariya in yɛrɛ sɔsɔra siɲɛ caman an y'o fɔ ka tɛmɛ accord d'Alger ninnu ni loi d'amnistie ninnu ani loi internationale ninnu olu bɛɛ votera o si tɛ sariya sunba kɔnɔ o si tɛ bɛn accord d'Alger yɛrɛ signé don kelen tile kelen a kuma ma fɔ assemblée kɔnɔ wasabulon kɔnɔ donc gɛlɛyaw bɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman kɛra hali n'i y'a lajɛ coup d'état kɛra 2012 jɔnko dɔ nana sigi ka sangaleliko kɛ sariya sunba fana t'o fɛn CEDEAO de nana k'o ko sigi sen kan sariya sunba ye min fɔ tile 21 ka se tile 40 ma tile 40 de y'a dan ye donc sariya sunba in sɔsɔra siɲɛ caman mɔgɔ 9 de don n'i ko ko kɛlɛ bɛ e mɔgɔ min nɔfɛ n'o ye assemblée président ye ko ka taa mɔgɔ 3 sugandi o mɔgɔ 3 ka tila ka taa sigi ka kuma ale yɛrɛ kungo kan o fana ma dɔgɔ sa dɛ o kosɔn mɔgɔ caman a bɛ na ni gɛlɛya kosɔn an ka nin ko in u ka sariya sunko article 1 ni constitution ni fɛn ninnu u ka nin ko in bɛɛ bila kɛrɛfɛ dɔ kɛra constitution ko in na ten u ka opposition ni majorité parce que opposition majorité ko dɔ kɛ ko min ɲɛna kosɛbɛ fili ye M5 mɔgɔw sɔrɔ parce que u ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ u wulila u taara ka taa se M5 mɔgɔw ma ko a ka d'anw ye a ye n'an ka sigi ka fɔ sigi ka kuma kɛ u y'o laɲini kɛ i bɛ ka maa fɔ u y'u ban o fana y'u ka fili dɔ mais an ka joni jalaki ko in ne bɛ fɛ an k'o bɛɛ dabila ka sariya fana bila kɛrɛfɛ parce que mɔgɔ caman sariya kun ye min ye b'a dɔn Timbo sariya kun ye k'an ka jamana taabolo de dilan jamana ɲagaminen don n'an tora tan ni yɔrɔ bɛna bɔ nin ko la olu fana ko ko solution tɛ se ka ɲini sariya kɔ k'a bɛɛ bɛ ɲini an ka sariya sun sɛbɛn de kɔnɔ majorité mɔgɔw fana hakilina y'o de ye a ko tɛ se ka kɛ dɔrɔn ni sariya sunko in ye arrangé u b'o bila ɲɛ kan ten kan n'a tɛ taa an ka jimi sira fɛ an b'o bɔ kɛrɛfɛ o tɛ se ka ɲɛ o parce que sariya sɔsɔra siɲɛ caman majorité ni opposition bɛ ɲɛna donc ne bolo an sera yɔrɔ min ma bi na maliyɛnw ni tɔɔrɔ la n'an m'an cogo dɔn an bɛ ka kɛlɛ min kɛ an bɛna ka kɛlɛ in kɛ Bamakɔ kɛlɛ ye d'accord ka ɲina k'a fɔ ko terroriste ni Bamakɔ caman jan ka ɲina k'a fɔ ko minnu fana ye accord d'Alger fana signé san 5 o fana sigin bɛ k'an lajɛ n'an y'an ta kɛ an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yan an bɛna Bamakɔ tila ni ɲɔgɔn cɛ yan olu fana bɛ taa ka taa kɔrɔfɛla in ta ye terroriste fana b'a tɔ ta ne bɛ ka jɔrɔ fɛn kelen min na o y'o de jɔra an b'a dɔn k'a fɔ jamana n'a a kalayara tan jamana ɲɛma o de bɛ ye mɔgɔ si tɛ ye a fɔra ko jamana kalifalen b'ale de ma kana se fo bi gɛlɛya ninnu na e yɛrɛ fɛ a ka ɲi ka wulikajɔ mun kɛ a y'o kɛ wa k'an bali ni gɛlɛya in na wa d'accord merci beaucoup Timbo kuma kunnafoni caman dira nin plateau in sanfɛ minnu b'a jira k'a fɔ ko bɛɛ cɛsirilen b'i ka yɔrɔ la bɛɛ fana bɛ ka baara kɛ n'i ka hakilina ye mais bɛɛ kunsinen bɛ fɛn kelen ma o ye jamana ye donc o ye hakilisigi koba ye quoi peut-être an tasiraw tɛ kelen ye mais an ka laɲini kelen don donc hali bi n'an sera ka ɲɔgɔn lamɛn
ka dusukun najigin dɔɔni ka hakili layɛlɛ a ka ca Ala fɛ an tɛ dɛsɛ fɛrɛ la mun bɛ se ka jamana bɔ n'i ye ko in jateminɛ an ye ɲininikɛlaw ye an sirilen tɛ tɔn na donc an ka hakilina n'an ka hakili jakabɔ bɛ mun yira n'an b'o de fɔ o de y'a ma wajibi n'i y'a jateminɛ n bɛ to k'a fɔ nin plateau in kan kɔrɔlen nka vraiment ka kuma laban ninnu o de ye hakilina la nana tuguni nin ko in bɛɛ la a tiɲɛni yɔrɔ ye min ye maliyɛn yɛrɛ jogo n'a taabolo o de ye nin ko in bɛɛ tiɲɛ mun na parce que n'i y'a jateminɛ parce que pour i ka question répond ko wulilen mɔgɔ ye laɲini ta u ye mun de fɔ ko jamanakuntigi ka taa ka bɔ yen ko assemblée ka taa ka bɔ yen ko cour constitutionnelle ka taa ka bɔ yen bon n'i ye ninnu bɛɛ ta ka bɔ yen sisan mun de bɛ to yen foyi jamana dun filɛ nin ye parce que sariya in filɛ nin ye mɔgɔ bɛ sariya kɛ fɛn dɔ ye jamanadenw de farala ɲɔgɔn kan k'u ka haminako fɔ u bɛ fɛ u ka jamana ka kɛ lahala mun na u bɛ fɛ a ka taama sira minnu kan u bɛ fɛ baara ka kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye ni sariya minnu ye o de kɛra sariya sunba ye wa jamanadenw de bɔra fɛnɛ k'a voter référendum na k'a lasigi bon o sariya de hukumu kɔnɔna na fanga kelen kelen n'a bɛɛ bɛ sigi jamana kɔnɔ bon maa kelen minnu bɔra M5 kɔnɔna na o maa kelenw de bɔra an tɛ a banna la ko kana maga kɛ olu ka sariya sunba la fɛn fɛn bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ olu ka sira foyi t'a la mais sariya sunba in ko maga kana k'a la o kɛra san 2 dɔrɔn 2017 non oui san 2 san 3 2017 n'est-ce pas san 2 san 3 u de bɔra k'o fɔ o san 3 kɔnɔna la olu maa kelenw de bɛ tila ka bɔ tuguni k'a fɔ ko non sariya sunba in cɛ fɛn ɲɛma t'a la an bɛ se k'a bila kɛrɛfɛ ka taa n'an ka ko ye bon à un moment donné il faut qu'an ka miiri an ka fɔlen kɔrɔw la ani an yɛrɛ sinsinnen bɛ fɛn minnu kan an sinsinnen b'u kan ka da fɛn jumɛn de kan ka da dalila jumɛnw de kan parce que u bɛɛ m'o fɔ dɛ non c'est important non caman y'a fɔ awɔ mais u bɛɛ m'o fɔ ouais mais n kan b'a ɲɛmɔgɔ de fɔ kɔni fo nin y'a se non il faut nin y'a se parce que u bɛɛ m'o fɔ dɔw b'a la minnu ko sariya sun sɛbɛn yɛrɛ ko fiɲɛ foyi t'a la k'a ka ɲi awɔ donc fana bɛ yen n b'o yɔrɔnin fɔ awɔ n'an bɔra o yɔrɔnin na n bɛ jateminɛ ta k'a tingu fɛn damadɔ la n'i y'a jateminɛ mankan in wulilen lajɛrɛ fɔlɔ kɔfɛ n'o ye le 5 ta ye jamanakuntigi jiginna Kuluba ka taa président kɔrɔ Musa Tarawele fɛ yen a n'a ka premier ministre ka Imam Mahmud Dicko rencontre Musa Tarawele ka médiation kɔnɔna na ka kuma kungo in kan a ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo jamanakuntigi don dɛ c'est le président de la République mais a tun bɛ se k'u reçoit parce que hali président kɔrɔ Musa a tun bɛ se k'olu bɛɛ reçoit Kuluba mais ale de jiginna ka na se mettre au même pied d'égalité que l'imam Mahmud Dicko ka tila ka n'a ka premier ministre ye o kumana a ko non k'ale nana ni premier ministre pour que premier ministre ka se ka note ta ne bolo ni majigin ko don jamanakuntigi ye majigin kɛ fo n'a y'a sɔrɔ kɔrɔ wɛrɛ bɛ majigin na an tɛ min kalama o ye fɔlɔ ye filanan majorité présidentielle wulila ka sɔrɔ u ma wele président m'u wele M5 m'u wele u farala ɲɔgɔn kan k'u sen b'u yɛrɛ kɔrɔ ka se M5 ma k'a f'u ɲɛna laɲini minnu b'aw bolo jamana kunkanko kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ u bɔra yen nɔ jaabi ma d'u ma o bɛɛ tɛmɛnen kɔ jamanakuntigi ye Imam Mahmud Dicko reçoit Kuluba a n'a kumana u kumanen kɔfɛ a ye M5 RFP reçoit Kuluba directement parce que Mahmud Dicko y'a fɔ le 5 kɔfɛ k'ale ye min ɲini jamanakuntigi fɛ ko jamakulu min bɔra jamanaden minnu bɔra kɛnɛma a k'u lamɛn o tɛ wa président y'u wele Kuluba u nana Kuluba a y'u lamɛn u lamɛnnen kɔfɛ a k'u ma ko bon a ye taa aw ni majorité ka kuma aw ka bɛn fɛn dɔ la mɔgɔw ko non
ko jamana kuntigi jɔra u la de mɔgɔ min bɔra kuluba ka jigin ka na imam fɔ ka tila ka aw reçoit ka kuma fɛ ka tila k'a fɔ ɲɛna k'aw ye taa aw ni jamanaden tɔw ka sigikafɔ kɛ olu ko non ko o jɔna olu la de mais n'an ko k'an bɛ ko tiɲɛ fɔ ka bɔ politiki ko la mais M5 tɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye jamana kɔnɔ ko olu ni jamanaden tɔw tɛ se ka taa kuma o olu kelen tɛ jamana ye o ye tiɲɛ de ye k'a fɔ ko n bɛ ka kuma M5 contre la o tɛ dɛ mais olu kelen de tɛ jamana ye n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu bɛ assemblée la n'o ye majorité présidentielle ou bien minnu bɛ président kɔ lasigidenw de b'u la jamanadenw ye minnu sugandi u ka sigidaw kɔnɔna olu fana ye maliyɛn dɔw de ye olu fana ka hakɛ de bɛ yen k'u hakilinata fɔ jamana taabolo la ani jamana ɲɛmaaw sugandili la o ye an ka mara taabolo de ye an ye min sugandi an yɛrɛ ye 1991 n'an y'a dɔn an ka sariya sunba kɔnɔna na le principe démocratique fondateur qui est la souveraineté du peuple exprimée par voie référendaire ou à travers les représentants élus mɔgɔ wɛrɛ si ma busan ta ka maliyɛnw wajibiya u ka sɛbɛn maliyɛnw yɛrɛ de y'a sɛbɛn u yɛrɛ ye conférence nationale souveraine kɔnɔna na donc n'a fɔra aw ɲɛna k'an ni tɔw ka taa kuma an ka bɛnkan kɛ ne ma foyi de ye o la min bɛ kɛ qu'on appelle ça mépris ye quoi k'a fɔ ko jɔnmaya de don ne ma jɔnmaya yɔrɔ ye mais ni jamana mun kɔnɔ ni mɔgɔ y'a ye k'a fɔ ko bɛɛ bɛ laban jamana ɲɛmaa de bolo assemblée président sigili la an y'o ye yan a ka majorité ye mun fɔ a ma k'o ye ale ye mun fɔ a laban n'o de la olu bɛna taa o majorité labɛn o bɛna se ka ɲɛnabɔ d'abord fɛn fila assemblée président ko la assemblée président sigili ko la ne tɛ kuma a yɛrɛ ka élection ayi u b'o de kɛ misaliya ye u yɛrɛ ka non ne y'a faamuya ne tɛna kuma a ka élection na commune 5 la dɛ ne tɛna kuma a ka élection na commune 5 la mais n'olu ko k'u b'o kuma kɛ olu tɛ se k'o kuma kɛ k'a bɛ don mɔgɔ tulo la ka da mun kan olu ka fɛn bɛɛ fɔ sa a ka fɔ yɛrɛ ko président y'a yɛrɛ ka majorité jagoya o bɛɛ ka kɛ tiɲɛ mais opposition député jumɛn de bɛ yen min ma voté Musa Temine a ka kɛ président de l'assemblée assemblée kɔnɔna na yɛlɛma dɔrɔn oui yɛlɛma dɔrɔn yɛlɛma tɛ M5 la yɛlɛma dɔrɔn de don mais yɛlɛma tɛ M5 la est ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu bon n'i y'a jateminɛ o yɛrɛ sira kan a ka fɔ bon commune 5 la ale ma voix bɛɛ gagné a ka voix ma caya ni tɔw ta ye d'accord mais an taalen assemblée kɔnɔ mɔgɔ minnu ni jamanaden tɔw y'u sugandi sigida tɔw la olu bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'ale sugandi qui est aussi bien élu que lui personne sur 147 députés il a eu combien 134 je pense 134 donc n'u ko k'u b'o sira ta o sira tɛ se ka jɔ ba la parce que olu yɛrɛ ka waleya n'u ka taabolo o b'a jira k'a fɔ ko o tɛ se ka jɔ mais o bɛɛ ka bɔ yen o bɛɛ ka bɔ yen kuma yɛrɛ bɛ ka fɔ cogo min na a ka fɔ ko non ko président yɛrɛ t'a ka majorité jate o ye président n'a ka majorité cɛla de ye o an tɛ président ko la an tɛ majorité ko la an bɛ Mali ko de la bon Mali ko la n'i y'a ta démocratie ye baara fɔ sira minnu kan n'i y'a ta o sira ninnu bolo kan mɔgɔ jamakulu min bɔra bi ni laɲini minnu b'u la a ka di an bɛɛ ye o laɲini ninnu ka sabati à l'exception du départ du président de la République. O mande non a mande ne de parce que ne b'a dɔn k'a fɔ ko jamana ka hɛrɛ foyi de t'a la ne kɔni ka jate la dɛ voilà mais ça c'est mon avis personnel mais n'i y'o jate minɛ k'a fɔ ko olu ni maa minnu sugandira jamanadenw fɛ jamana sigidaw bɛɛ kɔnɔna na k'olu ka se ka kuma walasa olu ka bɛnkan sɔrɔ président m'a fɔ k'olu ka décision u ka décision ta ko majorité ka décision ta o a ko a ye taa kuma n'u ye n'aw bɛnna ko la aw bɛ n'an voir parce que ko bɛ laban ale de ale ye jamana kuntigi ye o et puis ale m'o choisir a yɛrɛ ye an ka sariya sunba de y'o yamaruya d'a ma o sariya sunba fana ale m'a sɛbɛn jamanadenw de y'o sɛbɛn u yɛrɛ ye a don y'a sɔrɔ hali ministre tɛ d'accord est ce que i bɛ ka kuma faamu non n y'o yɔrɔ fɔ mais an kana kuma ta k'a fɔ côté kelen dɔrɔn na ayi je vais pas aller côté kelen na quoi côté kelen dɔrɔn na quoi rapidement n'i y'a ta M5 ta sira fɛ M5 président ye bɔli minnu kɛ o ma kɛ sababu ye ka M5 funteni lajigin a bɛ faamu président Ili y'a fɔ olu ko président de l'assemblée ka bɔ yen n'a fɔra ko o président de l'assemblée
o kelen ka tila ka cour constitutionnelle mɔgɔw sugandi minnu bɛna statuer assemblée ko kan o ye problème ye donc président bɔra président ye ŋaniya yiraw kɛ mais je pense que président ma ko mesurer ka se degré la mɔgɔw tɔw y'a bila degré mun na donc o kama a ka qu'on appelle ça a ka ŋaniya yira ma hakɛ bɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye mɔgɔw ka se ka a suit quoi est-ce que an bɛ ka ɲɔgɔn faamu min bɛ se ka mɔgɔw dusu suma parce que an y'a fɔ kɔrɔlen assemblée nationale a bɛ lahala mun na bi k'a to ni lahala kɔnɔna na a tɛ se ka laɲini barikama foyi de sabati jamana in ye minnu ni olu sigilen bɛ k'a kɔnɔ a ka tabali kan d'accord et cour constitutionnelle fɛnɛ danaya kisɛ kelen de tun t'a kan parce que vraiment Eli y'a fɔ ale yɛrɛ ka bɔliw la a ye dankari kɛ fɛnw na ka caya bon gouvernement yɛrɛ i bɛ k'a yɛrɛ gouvernement yɛrɛ dɔrɔn tɛ président de la république yɛrɛ cour constitutionnelle sigili yɛrɛ ale ye sariya sunba sɔsɔ parce que sariya sunba b'a fɔ ko cour constitutionnelle mɔgɔw bɛ sugandi professeur d'enseignement supérieur u cɛ a bɛ sugandi avocat u cɛ a bɛ sugandi fɛnw cɛ non Sharif non ne bɛ ka min fɔ c'est important parce que jamanadenw kan ka kow faamu de kow bɛ ka taa cogo min na n'i ye gouvernement ta gouvernement yɛrɛ ka taabolo la rapidement pour que an bɛ kuma d'a ma kuma bɛ tila ka di awɔ je comprends gouvernement yɛrɛ ka taabolo fɛnɛ na gouvernement ye waleya caman de kɛ élection législative yɛrɛ organiseli an y'a fɔ nin tableau kelen nin plateau kelen kan k'a fɔ ko nin c'est une décision politiquement criminelle ne y'a fɔ yan a don parce que an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka kɛ cogo min na d'abord a bɛ ka sariya sɔsɔ filanan a bɛ ka kɛ condition minnu na a tɛ se ka wolo fɛn wɛrɛ la ni fitinɛ tɛ merci Jawara an bɛ kuma min na Dora Jara bi an b'a dɔn k'a fɔ kow bɛ ka taa cogo min na aw yɛrɛ ka bɔli laban na aw bɔra k'a fɔ juillet kalo tile 14 k'a fɔ k'aw sigira aw ka ɲinini fɔlɔ la n'o ye président yɛrɛ ka walan sɛmɛ a n'a ka régime a bɛ komi an segira ka na an nɔkɔrɔ la tugun de nin b'o de yira o bɛ bolo jumɛn yira bi tugun ka d'a kan mɔgɔw bɛ ka faga Mali ko bɛ niveau min na ni juguba bɛ yen nɔ o ye confusion de c'est-à-dire a bɛ fɔ min ma k'a fɔ birisa ɲagami miiriya la o de ye vraiment taaɲɛ yɛrɛ jugu fɔlɔ-fɔlɔ ye bamanankan na n t'a dɔn n'i y'a fɔ ka ɲa confusion c'est-à-dire ni ko birisa ɲagaminen don mɔgɔw ka faamuyali mɔgɔw ma faamuyali sɔrɔ kosɛbɛ a bɛ taaɲɛ bali n'o o bɛ taaɲɛ bali komi an kan ka taa ɲɛfɛ de a bɛ kɛ a ma wajibi ye ka lakileninw kɛ walasa faamuyaliw ka sɔrɔ d'abord fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye je dois préciser k'a fɔ Jawara ye min fɔ yɛlɛma dɔrɔn ma ban ka voter Musa Mara dɛ c'est à dire député kɔrɔ don mun na parce que an y'u gɛn ka bɔ parti la mais président ka élection na assemblée président ka élection na c'est à dire député kɔrɔ ma voter Musa Tɛmɛni ye o de la n'i ye voix ta k'a lajɛ mais an ma voter Musa Mara ye parce que Musa Mara ko k'ale bɛ centre la anw ka politique ye cogo la centre tɛ yen c'est à dire que hali Ala yɛrɛ bɛ fan dɔ fɛ anw ka politique ye la centre tɛ yen o de kama an ma voter Musa Mara an y'an yɛrɛ minɛ députés ye parti tasira bilali min kɛ min kɛr'o la je crois que malidenw b'u kalama n tɛna don o sira fan fɛ n tɛ don o la donc n bɛ fɛ ko précision apporter c'est vraiment important Sadi n'a pas voté pour Musa Tɛmɛni bon o bɔlen kɔfɛ mɔgɔw kan ka min faamuya o ye k'a fɔ mankan ju i n'a fɔ a fɔra cogo min na a bɛ tali kɛ n'i ko ko an tɛ taa kɔfɛ kosɛbɛ an bɛ dan yan nɔ parce que mɔgɔ caman ye caman fɔ 91 constitution n tɛ don olu bɛɛ kɔnɔna la mais n'an y'a ta k'a lajɛ a ju cause immédiate o ye élection min kɛra 2018 élection veille la sinikɛnɛ ye élection ye candidat bɛɛ lajɛlen wulila ka tila ka CEDEAO wele ka corps diplomatique minnu bɛ ko bɛɛ wele ka tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni élection kalata labɛnbagaw i n'a fɔ CENI ni DG ani administration ka tɔnsigi kɛrɛnkɛrɛnnen ko ye tɔnsigi ni maliyɛnw b'a kalama bɔli tɔnsigi bannen mun de fɔra bɛɛ lajɛlen bɔra kan k'a fɔ ko fichier min bɛ ka labɛn ni kalata bɛ ka kɛ k'a man ɲi k'a man ɲi mais a man ɲi k'an k'a kɛ ten cogo la o de la depuis premier tour la mɔgɔ fɔlɔ-fɔlɔ minnu kulela k'a fɔ ko premier tour yɛrɛ ma kɛ jango deuxième tour o y'anw ye Sadi ko premier tour yɛrɛ ma kɛ jango deuxième tour mais dɔw fɛnɛ tun hakili la ko namara n'a ta o ta ko n'an taara deuxième tour la jama tɔw minnu ko k'u tɛ Ibrahim Boubacar Keïta fɛ o bɛ sɔn ka kɛ sababu ye k'olu la gagner mais olu m'a faamuya k'a fɔ ko machine min dilannen don o machine ye président dilan machine de a kan ka président min dilan ka ban a y'o sugandi a ye Ibrahim Boubacar Keïta kɛ président ye o la dɔw tun bɛ ka wuli k'a fɔ ko Ibrahim tɛ olu de don
an ko Ibrahim tɛ aw yɛrɛ tɛ parce que kalata yɛrɛ ma kɛ jamana kɔnɔ o ni kalata sariya tɔw sɔsɔli olu tɛ an da dolu bɛɛ la parce que kalata sariya b'a fɔ ko ni kalata bɛ kɛ ko mɔgɔw ka vote kana san Mali kɔnɔ yɔrɔ an t'an da don kuma kɔnɔ n'o bɛ kɛ n'o tɛ kɛ an b'a dɔn donc sariya sɔsɔla o de la anw y'a fɔ k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta est un président de fait et non un président de droit c'est-à-dire a kɔni a ye fanga ta et pour nous coup d'état de kɛra yen nɔ parce que constitution jamana sariya min ni a bɛ kalata labɛn o sariya sɔsɔra de long en large donc ni coup d'état kɛra ka sigi anw ye wele bila malidenw ma wele bilala malidenw ma mɔgɔw commencé k'u fari foni waati min na o waati la politique mɔgɔ dɔw taara minnu tun bɛ contestation na olu dɔw taara ka taa don ko gouvernement de mission ko il faut rentrer pour changer à part de l'intérieur mais en réalité c'est eux qui ont été changés à part de l'intérieur donc gouvernement de mission yi u taara ka taa sigi mais u ye bɛnkan fɛn fɛn kɛ o bɛnkan si ma bato a bɛnkan si ma bato accord politique de gouvernance a si ma bato donc u b'a jɛya k'a fɔ ko minnu taara a kɔnɔna la u taara fɛn wɛrɛ la min tɛ k'a fɔ ko bon an ka lajɛ ka jamana yɛrɛ kuma bɔ sisan nɔ ka taa fɛn wɛrɛ la minnu tɛ kelen ye bon mɔgɔw b'o la anw nana ka na jama wele ko an ka na ka na dialogue national kɛ dialogue national la anw ma taa la parce que par expérience les mêmes expériences dans les mêmes conditions donneront toujours les mêmes résultats o jɛlen don donc anw ma taa la an ko nin bɛna kɛ sababu de ka jamana nafolo tiɲɛ ka mɔgɔw bɔ fan bɛɛ fɛ ka pɛrɛjɛmu ni fɛnw tila u ni ɲɔgɔn cɛ parce que ka sababu kɛ minnu kɛra ka tɛmɛ n tɛ na da olu bɛɛ la mais olu yɛrɛ bɛnna min ka yen nɔ minnu taara olu bɛnna min ka yen nɔ ko ka kalata député kalata kana kɛ ka sɔrɔ fichier ko ma réglé u bɛnna kan mais u ma kɛ donc vraiment u kana n'a fɔ k'u bɛna sariya ko kuma f'an ɲɛna quoi mun y'a ka revendication u kɛra sariya ko kuma f'an ɲɛna mɔgɔw ka faamuya fɛnɛ n bɛ fɛ minorité présidentielle parce que aujourd'hui une minorité présidentielle u b'a fɔ ko majorité présidentielle mais aujourd'hui en réalité c'est une minorité présidentielle ka faamuya k'a fɔ ko aw de ka ca sisan ko Moussa Traoré 91 a bɛ mɔgɔ bɛ bɔ maliyɛn bɛ wuli o y'a sɔrɔ 90 a élection kɛ il avait été élu avec 90 et quelques % par le même système là donc ni jamanadenw tɛ se ka u ka mɔgɔw suganti u sago la les députés là qui sont là nous bɛ ka comptabiliser k'a fɔ ko il y a beaucoup de députés qui sont là-bas il faut compter il faut respecter aussi cela maire minnu bɛ yen nɔ minnu fana bɛ ka comptabiliser mais on sait que c'est des gens an b'a dɔn k'a fɔ u ye la base min na donc n'an ko k'a fɔ ko bi vraiment dɔ kɛra ten mɔgɔ caman tun hakili la k'a fɔ k'olu ma n'u firifiri jamanadenw ka danaya ani u ka wulikajɔ sababu la u bɛ se ka kɛ ka ko dɔ ɲa mais n'an nana k'a fɔ k'o yɛrɛ tɛ se ka kɛ ko waati dɔ kɛra ten sa vraiment ko bala ye minnu ye olu ka fanga bila n'o ye Ibrahim Boubacar Keïta n'a mais ale dɔrɔn tɛ parce que Ibrahim Boubacar Keïta ka taa karisa ka taa o ye mɔgɔ ko ye o dɔrɔn tɛ mais Ibrahim Boubacar Keïta ani système min bɛ yen nɔ bi n'a ye jamana ɲɔngiri ka jogojuguya kɛ taabolo ye ka denjuguya kɛ taabolo ye ka yɛrɛnɛgɛkɔrɔ makara k'o kɛ taabolo ye ka kiirijugu kɛ taabolo ye jamana kɔnɔ ni fɛn fɛn filɛ nin ye c'est en violation contre c'est-à-dire violation flagrante des principes et des fondements même de la démocratie a b'o bɛɛ de sɔsɔ la donc o de olu de k'a sɛmɛ cour constitutionnelle ko abrogé o tɛ sariya koyi il n'a pas sariya ɲɛma il y a pas de mécanisme qui permet au président de mettre terme à ça o tɛ sariya ye mais non an ka ɲɔgɔn faamuya le peuple est au-dessus des institutions c'est le peuple qui les démine mais non hakɛto nous sommes le peuple puisque nous sommes plus nombreux non quand même nous sommes plus nombreux non o tɛ ne degun o ka di ne yɛrɛ ye o ka di ne nin ka di ne ye quoi o tɛ ne degun quoi kuma la nous sommes le peuple pourquoi parce que nous sommes plus nombreux que les 1 700 000 et quelques qui ont voté pour Ibrahim Boubacar Keïta parce que oui parce que les statistiques sont connues. Manifestation 19 là, observatoire a fait comme on 3 millions. Non, ça c'est des choses qui peuvent être vérifiées. On les laisse vérifier. La démographie de la population de Bamako c'est 3 millions d'habitants. Est-ce que vous pensez que là non, on peut pas laisser non, vous aurez le temps de réagir. Ce n'est pas grave. Ce n'est pas grave. Timothée, ce n'est pas grave. Non. C'est pas les populations de Bamako seulement qui sont sorties. Mais quand tu comptabilises les populations de Bamako, tu ne comptabilises pas les populations de Kati. Kati entoure Bamako. Et Kati est devenu aujourd'hui tellement important. Et puis c'est une statistique 3 millions. Ça date de quand? Population de Bamako, 3 millions, ça date de quand?
vraiment les gens doivent avoir le courage pour qu'une opinion affirmée. C'est pourquoi nous avons fait et je le maintiens. Ça, c'est des choses qui sont vraiment objectives. Il n'y a pas de neutralité. Neutralité, non quoi. Oh, moi, président, si ça aussi grave, quand on ni foro là. Non. Ah, damné ni moi bi. M5, ce n'est pas des gens qui ont ce n'est pas les gens qui ont la chance qu'à tout ce qui est micro là, n'a fait un mouvement, un mouvement Wulika Jodi. Mais Wulika Jodi nous l'écoute, Wulika Jodi nous force jamais à Wulika Jodi do. Mais mon gars doit garder soro, kakuma mon gars là. Ali do mina memorandum ni la bena. Mais il y a一个 mon gars tera kata c'est ma siège là tout tout cas me contenter me manifester tout là. C'est le peuple. C'est le peuple. Et aujourd'hui le peuple a une seule revendication. Ça, c'est le départ du système et de ceux qui incarnent ce système-là. Pour que anga jamana dlan, jamana mi ni barakelaw. Olu be se ka ou placer sur jamana min kono. D'accord. Ame se ga yano che meta docteur Brema Eli Diko fan. Amba donc afo ko wulika jola ban a wolola mun na ya fo mo nin torala o afora ko mo do fana minena wakati dola o mayenka minena wakati mun na ale ni yorola o mayenka minena yoro mununa. Est-ce que au fana bema nani gelaye tugun bisi ka fo en konnana? Oui, bon, Gelia Chamankara la menia la de Moromuna, Moro, en tout cas, Moro, Msaka for Nimoro Mununa, we call Jim ni Sugar ni Feno, Ludala. Umrene, Aye Moro Chaman la Dimikasabe, M5 Konana, Ani Morom Framica, M5 Juarmadondo, Gala, Gringa Jokera, Ululabdala. Nga ambado mogodo menena commissaire do kono ali uye fenk uye lettre do sebe afoko ni mogodo menena clé sabade ye sorti ni clé sabade mena kanga ta présenter juge de la oko buga sega do ke sega lu maba kono bana donc buna sega bla saria ka buluka do menena ko ba nyoye ko nana muntagatal nunu ni shogel nunu non mo horba muntagatal nunu menena mi sega fo adama jara di ben le cerveau yo katika yo menena ani muntagatal nunu ani shogel nunu mo chama to gagnoyer la partie RCG la fora côté ke oto ulu bete saria soso wale munu mena ni gelaye si ga foko nana ay bon ni jamana sigarila ka fokiye ko doke absegi mene mo absaka foka foko a ki mene jogo manya ka ti mene 23h no ka so na foka wajimi ya foka gamna ka kale mene na ka to ka so no ka kula tuto la absaka fo fansu no mene jogo no absaka fo ulu be many o jingane no nga ni jamana mo be mo la ka foko asigale mi ka fokiye ko doke absegi mene mais na yimne fana mene cogo do de bila mara cogo do de fana bila hakya do de be no kan ki avocat yi ani kan ta bla sudo kono cogo do la kan sika daro nyuma soro ani bon ona fan sunu bon do ya jira ka jimu nu ta jira ka foko make o cogo la o sere o be sere ka fa o be saka na ni futne fa yi mais ne bolo ulu dronte parce que lu mine ku ye ko nyemo ye ulu mene na ulu blala mais mo chama be ko mbunu fa bulbulla ulu mene na ulu be kasobo kon halisa ulu mabla donc mo kan ka mairie ulu de tala so minun ko nimne na ulu bla ulu kunje bayama ulu ye ulu tajorna o lakana kera sira mun fa ambaye ka fo communiquer laba munun bora parti do rebe majorité kono munu ya yira ka fo ko lakana kera sira mun fa amman ka ko sira fe no ye ka marama fen bo ka mo ça c'est oui l'usage des armes létales parena bola ambaye ka fo oui enquête yere demander ko dem fana bala ulu bebe majorité kono bi oh est-ce que bi o fanate gelaya doye mu e forçat ko yi akuma bi ka fo premier ministre fana ka lettre bo tan kon nana ka ni ministre de la sécurité fait parce que oro e flié je pense que Arabi na tla ka dado la akuma fe ka do fo la ka wakati mina gouvernementé premier ministre ba yira ko ministre de la sécurité ka nya foli kai oh o be munde yira bi ko en kon nana bon ne bolo ne ni nyogona ko kera jamana nyi mo ko nga feretige kaseka yoro lakana o ye ko folo ye mo ko fana ye wulika joy fana kanu M5 ulu fana kanga feres ku betige ya sa kaseka mo so haklimana be se ku balika chenu ke kata ka waliyo fana sigi senka wala mbisa ka sababu nu fana bisa ka mene wala kle nu sara ne cheni o kanga so ke mais min ye ka mo faka ni marfaye sariya la o tebe o tanga jamana sara sikono o ko o mi kerani ara premier ministre gafe de sebe o bla ka ci kata ministre de la sécurité ma o ministre de la sécurité dunte o ko ro ka fo ko o gafe mbajira ka fo kale ku ta kalama ko mo bena ha kuma fo sisa donc ale fa be ka yini ka don joni wala kale joni do ke bo ko yimina sega sega mo mi yake o bina don nga amankan jamana finitigi do o ka marfata kata jamana dendo bonanina halin na so ko M5 mo do
ku ya daba ka ta rodo jini war temni assemblée la ku hal no yoke hal na so ko ka mo godo wal ko mo te mo mi kon yoke o mo ko bi saka mene cogo de bala ka tana yi ka bla sariya ka buluka mais mi ka fagani marfay o kono force o e fanga mun kan ka bamanciw kele force spéciale antiterroriste a fora ka bokunte niye ka fo ko ni mo bora ku bitu ngani ayira ke kale bokunto ale ma sigo kama o de kembe gelay o konna na mbay ka fali parti majorité mo do be munun bora majorité la ADP Maliba bola anya ka fo parti do fana e u ka dusuma kasi yira akula parena bola nyo fo ko dem bola ni parti werew o awere akilna mu FDP Malikura kono bi o wale nunu na sori on va préciser que fo parti chima bo majorité kono ni ADP Maliba te awo mais to ya yira ka fo ko wale mun kera kama jawi majorité be farale ñogon kan am be jara ka ira ka fo wale mun kera akera wale o wale no o bangina malidum joli boni ni malidum salila nin ka salila o ma be en sima wa majorité bela jele premier ministre et exécutif ñamo mais avec jate majorité présidentielle ka barakela de avec jate président ka barakela ka so ka kenyani jamana do yi fanga ta ka di majorité de ma o ka président la ville de ka jamana mara ale yere sebenke ka ira ka fo ni munu kan be sira be fe aka ko ka la je mais ka mi ka chiemi la segi anola o de fambe yorob na bi da lutte ma sibolo ka ko forçati ka abora ka se no maintien de l'ordre là parce que il y a des gens munu yele no lu be manifestation na ya do ekunte ne kunte am tena se ka ko forçati kumbe mais munu yele kumbe olu yele kuma kera force yoro ma chamanyi hakila au be do me ola do ko mercenaire bora ko fe kana nyemo ba do be ntena to fo ko mali deun se ka mugo ci mal deun na ni chogola video yembe kati 24 ka akoko mali deun ma mugo ci ko ale yere ya ye ko mercenaire de do ku me ka kan wala fo ko le me ka mo ci man deuna ko do ku me sutara mo kono ko do me sutara mo kono do fene ko do me anglais kan fola ko donc ko mercenaire de wala ko fe oye M5 yere nyamo ko do ka may do ya ida ka ko bak de do parce que ni mo ko mi ajet me bak brigade anti criminel mo nous be ta opération do la liu ka abimana ani u ka exito e ko fini do ndani forçati ta bolé donc do ko bak de do bak dun ni ko sala yoro do ma ali pour que M5 ñemogo wéré ka lakana ka se ka sabati parce que a guerre be ma so ma kata se fo wakati do ma manifestation kuno am se ko violence do nakoro mais wakati do ka guerre be ma ka fo ko kando mba kono ko ni munu ni marfa ci kan bolino donc brigade anticriminel sharia ba yamara o luka do akono pour que ka do jonu ga kise ci jonuna parce que ali mo ngani ajugo bi se ka soro yin munu te jamana yɛrɛ ba sigilen fɛ dɔrɔgu feerelaw ni marama fɛn feerelaw ni buruja ɲagami ka di minnu ye bi ani binganikɛlaw minnu bɛ se ka don ni ɲɔgɔnna senkɔrɔ i n'a fɔ M5 mɔgɔw y'o dɔw fɔ cogo min na parce que M5 ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'olu yɛrɛ ye mɔgɔ ŋaniya jugu dɔw minɛ minnu tɛ finitigiw ye ko marifa ni marifakisɛ tun b'o bolo donc ni o dɔ yera est ce que o min yera olu fɛ est ce que o kelen de kun don wa donc brigade anticriminel bɛ don baara kɔnɔ pour que o ko kɛ donc k'a jira ko forçati tun bɛ forçati tɛ yen majorité présidentielle b'a yɛrɛ minɛ k'i da don la mais a kɛra forçati ye o a kɛra brigade anticriminel ye o a kɛra lave-garde ye o a kɛra polisi gansan ye o a kɛra gendarmerie a kɛra fɛn o fɛn ye sira tɛ se ka di mɔgɔ si ma diɲɛ tɛ se ka kɛ n'a ye mɔgɔ si bolo n'a ma kɛ hukumu dɔ kɔnɔna la hukumu fana dɔnnen don sariya la n'o ye i n'a fɔ légitime de défense ni marifa b'i bolo mɔgɔ ko k'a bɛ dankari e ni na ou bien mɔgɔ k'a bɛ na marifa n'a kisɛ min i bolo n'a y'o sɔrɔ ale bɛ se ka kɛ sababu ye ka maliden caman ni bɔnɛ ni o ye o tuma na i b'i yɛrɛ ɲini ka malidenw ni kisi o hakɛw dan sigilen don olu la mais n'a bɔra olu la an bɛɛ lajɛlen ni suma kasalen wa an bɛɛ an ka nimisi nisɔngoya yira wa an bɛɛ jɛra k'a ɲini k'a fɔ enquête sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a dɔn jɔnni de ye kisɛ ci mali dɔw ko enquête indépendante a kana dan mali dɔrɔn ma enquête bɛ kɛ sira o sira fɛ ni yɛrɛ ɲɔgɔnna enquête tɛ se ka kɛ ni enquête indépendante tɛ o parce que mali tɛ a damana jamana ye o mali fana bɛ kulu dɔw de kɔnɔ et puis an k'a dɔn fana ko jamana caman denw de bɛ mali kɔnɔ bi minnu fana ka lakana sigilen bɛ mali basigi la donc wajibi organisation minnu bɛ yen n'an bɛ olu kɔnɔ olu sen bɛ don a la
donc ka kuma kuncɛli mun ye k'a fɔ ko forçati bɔra ka baara kɛ a dalu tɛ maa si bolo enquête de bɛ se k'o yira enquête de bɛ se k'o yira k'a fɔ ko Mali finitigiw de ye mugu ci mɔgɔ la a dalu tɛ maa si bolo an b'a ye k'a fɔ Mali finitigi dɔw fana banalen bɛ marifa kisɛ nɔ bɛ olu la kosɛbɛ bananenw o bananenw bɛ marifa de cira olu la o fana bɛ yen o fana enquête kan ka da o tuma jɔnni ye mugu ci olu la o sɛbɛntiyara k'a fɔ ko marifa de y'u ci o sɛbɛntiyara k'a fɔ marifa de cira olu la o finitigi dɔw blesselen bɛ yen bi a bɛ se fo mɔgɔ 100 ni dɔɔnin ma mɔgɔw b'u la marifa cinɔ de bɛ olu la o tuma na jɔnni de ye mugu ci mɔgɔ la enquête b'o yira a mana kɛ maa o maa o tigi jo t'o la dɛ majorité ko t'o ye opposition ko t'o ye o tɛ M5 ko ye o tɛ M6 ko ye bɛn tɛ kɛ n'o ye jɛ tɛ kɛ n'o ye d'accord o fɔ o de ye ni fɛn min kɛra Imam Mamudu Diko a siso a n'a ka misiri de gunnen bɛ ɲɔgɔn na o tuma na misiri an ka jamana in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ fɛn bonyalen don fɛn min kɛra sababu ye ka se ka manifestation transporter ka taga a yɛlɛma k'a kɛ misiri kɔnɔ baara ye o ye fɛn ye min tɛ bɛn an ka jamana danbe ma a tɛ bɛn an ka diinɛ ma a tɛ bɛn sariya ma o kɛra kojuguba ye a fɔra k'u tun bɛ fɛ ka taa minɛ de ni ye nin mɔgɔ ninnu ye o min fɛnɛ kɛra sababu ye o min kɛra sababu ye fɛnɛ ka se ka kɛ sababu ye mɔgɔw dan ka taa kari misiri la ka dan kari misiri yɛrɛ la o y'a damana tiɲɛ ye ka dan kari mɔgɔw la misirida ni misiri kɔnɔ o y'a damana ko ye donc nin fɛnɛ kɛra wale min dusumakasa bɛ malidenw bɛɛ la a ka kan nin kɛnɛ kɔnɔ an ka tasibila kɛ ani k'an ka dusumakasa n'an ka nimisa yira o waleya in na fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ kan ka tigɛ ka hakilijabaw kɛ mun de la nin waleya in nin taara ka kɛ nin cogoya in na nin wagati la pour que an ka se ka kisi o ɲɔgɔnna wɛrɛw ma an b'a ye k'a fɔ M5 ka bɔli laban na n'o kɛra juillet kalo tile 14 o y'a jira k'u bɛna kulu dɔ sigi mun bɛna na sɛgɛsɛgɛli kɛ avocat ale ni sariya dɔnbagaw ka se ka plainte déposer don nata la cour pénale la ka d'a ka mɔgɔ minnu tanyara ka u ni na ɔ Jɔra an b'a ye k'a fɔ e ka kuma daminɛ na u kun y'a jira k'a fɔ manifestation rassemblement laban mun kɛra M5 mɔgɔw fɛ n'o kɛra juillet kalo tile 10 gouvernement kun tɛ yen mais o kɔnɔna na fali kɛlen premier ministre ka nin sɛbɛn a bɛ komi ɲagami donna kow la fereke ɲaami bugu dɔw b'a fɔ cogo min est-ce que c'est pas la cacophonie quelque part nin bɛ mun de yira bi jamana marali la d'accord merci beaucoup premier ministre ka nin sɛbɛn ɲagami tɛ cacophonie tɛ jamana sariya de b'a fɔ ni gouvernement taara ministre ka intérim bɛ assurer mɔgɔ minnu b'a assurer olu ye secrétaire généraux ye o kama n'i y'a jateminɛ premier ministre ni secrétaire généraux ye ɲɔgɔn ye dama mun kɛ nin waati in kɔnɔ a bɛ fila ɲɔgɔn bɔ n'est-ce pas donc ni premier ministre b'a adresser ministère la a bɛ adresser ministre de la o maintenant ministre tɛ yen mɔgɔ min bɛ ministre place la o de bɛ ministre ka correspondance minɛ ou bien tant que ni passation ma kɛ a bɛ ale bi ne k'o de fɔ tant que ministre kura ma na ka passation kɛ c'est à dire que le ministère n'est jamais sans ministre en fait. D'accord. Voilà. Maintenant, le ministre politique n'est pas là, mais l'intérim est assuré par le secrétaire général et acte de beau feneke. Acte de beta au kama. Donc moi y'a qu'un fin d'oyer à te migner quoi. Mais au yoroni. Ambe bo o yoro kono mais mu ye forçat ko kuma ye parce que kuma cha ele do Mamadou ka misiri fana ka tayi no ka ke kiseti o fana tika se ka famu mo fɛ ambe bo yoro kono